Ok. Anajeba Mali kono Mali koka anka foli be bela jele ba fo fenfe sogoli bana ni wagati ni sangana c'est Flamme Media bololo sanfɛ ka daminɛ an ka page Facebook ka taa bila YouTube la ka taa bila Toyfatulaye Media a page Facebook fara YouTube kan fenfe sogoli bana ni page fila la an ka foli ba a lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen bi an wulila k'an ka belebele sɛgɛrɛ min ye Seko Amadu Sidibe Baniko Amadu Baniko ka morikɛ kelen Seko salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kori baasi t'i la. Se fila. A kɛra fama ye. Jaraw den. Nba. Kori baasi t'i la. Ala fo ka baara. I ni fama. Koro yɛrɛ. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Amina arabi. Ala k'an n'i kunna diya. Amin. Ala kana an nabila. Amina arabi. I baarakɛ ɲɔgɔn b'a bɛɛ fo. U bɛɛ lajɛlen b'a mɛn Seko. Kibaruya ye jumɛn ye? Seko an ye i wele. Naam. I sɔnna k'an ka wele jaabi. Alhamdulillah. I b'a fɔ an ye layiru di wagati ni wagati. An bɛna se i ma. An y'i wele k'a ɲɛf'i ye. I ma gɛlɛyaba don a la. Ko problème foyi t'a la n'Ala ma ban. I Seko Amadu tɛ ban. B'a dɔn i nege tun bɛ diɲɛ mɔgɔ caman na. A ka di i ka folikan bila ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma. Sabu caman faamani ma. Kosɛbɛ. An ka sɔrɔ ka don n'an ka babu ye. Ayiwa alhamdulilahi. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa salim. An balimaw silamɛw an b'a fo k'an kanubaw fo maa mun ye Se Flamme Media kanu an b'u fo k'u ka kanu la k'u ka crédit ta ka forfaiw don ka kuma anw fɛ wali ka jaw filɛ an b'u fo o la u sara bɛ Ala bolo o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ maa minnu bɛ yen n'u ka dɛmɛ sera an ma Ala kama bari ko sunkalo bɔra an ka foli bɛ s'u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka foli bɛ Abudu ye ka bɔ Ameriki jamana kan k'a ni ce bada barika la Ala ka hɛrɛ k'a n'a ye fitiri wale man ɲi a man di Ala fana ye an kan k'a ka bonya barika da Se Fula maa o maa y'an kanu k'a mago bɛ Seko Amadu Se Fula k'a mago b'an na an ka bonya ni foli b'i ye wa an ka tanto b'i ye Ala ka barika don a la Ala k'a tigi mago ɲa maa o maa sera anw ma dɛmɛ kama k'an k'u dɛmɛ Ala kama an ye fɛn o fɛn k'u ye Ala k'a bɛɛ mago ɲa Ala kana si namisa minnu ka sarakaw bɔra n'o ye bangedenw ye Ala k'u ka sarakaw minɛ minnu tɛgɛw filɛla ya Rabbi fɛn minnu fɔr'u ye Ala k'a k'u kumako ye ni maa min ka hɛrɛ tɛ yan Ala kan'o se yan maa min ka hɛrɛ tɛ yan Ala kan'o kɛ ka ne sɔrɔ telefɔni na habada Seko Amadu don k'a don Baniko Amadu Seko i ye folikan bila diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen la ni sanga la Seko i m'a dɔn mɔgɔ caman sɔgɔli b'i la nin wagati la i kanubagaw ka ca diɲɛ fantan a naani bɛɛ an y'a fɔ maa mago bɛ Seko Amadu Sidibe la Baniko Amadu a ye appel to ye a bɛɛ lajɛlen ka kɛ vocal ye sebi ni turu sera min ma o bɛ lamɛn o donni kelen wala n'i patienté n'i ma pressé i b'i sago sɔrɔ o ye 00223 79 19 99 41 66 57 41 12 Seko n'an bɔr'o la bi tereko tiɲɛ don Se Fula an bɛ don ni kumaw ye maalefinya ye sababu ye Ala ye danni kɛ hadamadenya la a ye hadamadenya da dɔnni wa Ala bɛ hadamadenya ba dɔnni n'o tɛ tiɲɛ ye maa t'i napuma dɔn wa mɔgɔ t'i saya napuma dɔn maa t'i taapuma dɔn Ala ye adamaden da dɔnni ka adamaden jigi fa dɔnni wa diɲɛ dara dɔnni wa diɲɛ bi ba dɔnni su ni tile fɔnkɔɲɔgɔnya o ye dɔnni ye Ala b'a fɔ kuranɛba kɔnɔ a ko yuliju lele fi nahar wa yuliju lele fi nahar yuliju nahar fi lele a ko tuma dɔw ne Ala bɛ tile kɛ ka su dafa waati dɔw fana bɛ tile don su la waati dɔw bɛ su don tile la o tuma na o min fɔlen filɛ ni dɔnni tɛ kɛyɔrɔ tɛ o la maalefinya ye tiɲɛ ye Ala y'a da ka tila ka ɲuman ni juguman da wa hadaynahu najidani sira ye fila de ye n'a fɔra i ye nin man ɲi nin man ɲi nin man ɲi nin ka ɲi nin ka ɲi o ye sira fila de ye nin ka ɲi ni maa min ma da o la nin man ɲi n'i ko k'o fana tɛ tiɲɛ min man ɲi o minɛ kɛ n'i yɛrɛ ye min yɔrɔ i n'a dɔn o tuma Ala ma maa da ten maa dara ka fɛn dɔw da n'i y'o kɛ nin b'i ɲɛ i mɔ n'i ye nin to yen nin fana b'i ɲɛ i mɔ fɛn dɔw bɛ yen n'i tɛmɛna nin kan o b'i ɲɛ i mɔ mɛ n'i kɛwale kɛr'o ye o b'i mago sa Ala ka danni y'o donc tere ye tiɲɛ o kɔfɛ Ala ko la n'o ye Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam a ko n badenw alisilamɛw a y'a janto fɛn dama dama rɔ a ye den ɲuman ɲini awa ba ɲuman ɲini k'a bila den ɲumanw ɲɛ
aye banyini ka bla denw ye bat awadenw di nenni ba min o kɔfɛ aye denw nege kɛlɛ tɛmɛ cogo la aye denw nege diro nonu la aye denw nege yelenga fɛ la fɛn namadama be aye tere folu la o fɛn ɲamadama la dukura bɛ o la ni maa min b'a fɛ ka dukura jɔ kana dukura jɔ I kunfɛ n'i ye dukura jɔ I kunfɛ o jɔlen kɔfɛ o kɔlɔlɔ bɛ se k'i sɔrɔ a dɔw bɛ se ka kɛ n'i y'i ka nafolo don a la nafolo tɔ min b'i bolo o tɛ so in se sinansi mɔ bilen o tuma n'i bɛ dukura jɔ saraka b'o la dɔw laɲini yɛrɛ dɔ b'a la daga dɔ b'a la kungo mana gɛlɛnni o daga de bɛ don ka t'o sigi I ka dukura sopasema kɔnɔ n'i ye so jɔli daminɛ ni o ye ka ban a ka ca dɔ Ala fɛ I tɛna dɛsɛ o so jɔko la maa min bɛ sojɔ daminɛ a kunfɛ n'o tigi dɔw sera sopasema mɔ ka ban biriki fila ti sɔrɔ k'o da bin bi fale birikiw tolen kɔnɔ sopasema kɔnɔ fɛn wɛrɛ t'o kɛ ɲɛɲinibaliya b'a la o tuma na sa dɔw ta ye latigɛ ye nka kɛmɛ kɛmɛ sigi I bɛ taa sɔrɔ a 90 bɛɛ fɛn ye nin tɛ tiɲɛ ye nin tɛ tiɲɛ ye o tuma na u t'a ɲɛɲini anw ka fɔlɔmɔɔw n'olu tun bɛ sokura ju bɔ n'u ye dugukolo datigɛ dɔw b'a la an bɛ don min na n'o ye araba falen kɔrɔ ye don min ye kalo kɔnɔ araba wɛrɛ ti jɔ min kɔfɛ bilen a bɛ fɔ o de ma ko araba falen farafingalo ko don bi ye araba ye ani seli kalo joli cɛ seli kan ka bɛn araba nata ye mɔ ni silamɛw bɛ n'a kan o tuma n'i y'a lajɛ araba wɛrɛ ti sɔrɔ bilen bi kɔfɛ a bɛ fɔ ne ma bi ko araba falen o tuma n'i b'i ka sokura jɔ o jugɔ don tɛ bi ye n'i b'i ka fini ko o ko don tɛ bi ye n'i b'i ka furu kɛ o kɛ don tɛ bi ye n'i bɛ taa taama la o kɛ don tɛ bi ye o tuma na ni ɲɔgɔnna caman de bɛ denw nɔ nka a denw bɛ ɲɔgɔn fɔ o bɛ ɲɔgɔn gɔla fɔ nin ye tiɲɛ ye nin tɛ tiɲɛ ye ni maa min y'i sigi k'i kuloma dɔ k'i ɲɛma d'a fɛ I na tiɲɛ ni nkalon dɔ k'a bɔ ɲɔgɔn na dɔnni ye Ala ka dalen de ye dɔnni ti jagoya ko ye fa'alu lima yuridu min ma Ala ja Ala b'o de kɛ a ka di Ala ye cogo min a b'a kɛ ten sami Allahu liman hamidahu Ala bɛ maa jaabi min ka di Ala ye o tuma sefu la a y'o de fɔ n'i bɛ sokura jɔ yiri dɔ bɛ yen ko managɛlɛnni dɛbɛli dɔ bɛ k'o la k'a don daga kɔnɔ I b'o don I ka dukura kɔnɔ o dɛbɛli Ala y'o nɔgɔya o bɛ Sheikh Amadu fɛ n'o kɛra I ka du bi jɔ k'a ban Ala t'i dɛsɛ ko bila I la n'o tɛ I bɛ du dɔw daminɛ k'a sɔrɔ miliyɔn caman dalen b'i bolo bon kɔnɔ a nafolo bi sama ka taa tasuma kɔnɔ wali kungow bɛ na jɔ ten o y'a bannen ye n'i ma jan kɛ bin bi falen biriki tolen kɔnɔ ye wali so in zele sinanzi ma ti tɛmɛ o ka bilen o tuma na ni maaw y'u sigi nin bɛɛ kɔrɔ nin tɛ tiɲɛ ye nin tɛ tiɲɛ ye adamadenw magosa bi ka juguya ka taa an bɛɛ bɛna taa an sigi k'an ɲɛ jɔ tubabuw ka kalanbolo rɔ don min o y'a sɔrɔ dɔnni wɛrɛ tɛ anw nɔ bilen an ta in tilara an na n'i ko I bi I ka sɛbɛko bɛɛ fɔ walekan na n'i ma nɛnni kɛ I na dɔgɔyali kɛ o tuma an yɛrɛ ka hɛrɛ ye min ye ni Ala y'o d'an ma bonya si tɛ diɲɛ kɔnɔ ko Ala ye farafin jɛ bonya min na a bonya dɔ d'an ye min ye k'an sigi yan ko an ye silamɛ ye hiji waati mana se avion bi wuli ka na jɔ an ka aéroport la maa t'a avion hakɛ dɔn an bɛ don o kɔnɔ ka taa maa min bɛ avion boli n'a ma dulɔ min avion a tɛ se ka wuli ni avion yɛrɛ ye nka an sigi m'o kɔfɛ an bɛ taa an ka hiji kɛ o ye bonya da ye a bɛ tila ka segin n'an ye ka n'an bila n'o tɛ n'a fɔra ni nanzaraw yɛrɛ ko k'u ɲi jɔ mɛ silamɛya cɛnni kan avion ma sɔrɔ ka na anw da se jumɛn ma hijikɛla na dɔgɔya dɛ mais Ala y'u karaba k'u d'a ma a ka da la yɔrɔ k'a fɔ de Ala ye bonya bɛɛ di farafin ma o tuma dɔnni min bɛ anw bolo anw ka maaw fɛ yan fɔlɔ dɛbɛli dɔ bɛ o dɛbɛli in yɛrɛ hali sini n b'a dɛbɛli in dɔn a bɛ kɛ jumɛn na ngɔbɔ dɔ bɛ yen fɔ gege bi ka kuncɛ mɔ tan o ngɔbɔ in a dɛbɛli in bɛ kɛ o la o ngɔbɔ den saba in n'a baarɛla a bɛ taa bila yirikolo dɔ la a tɛ se ka bila so yɛrɛ kɔnɔ yirikolo bɛ kɛ so kɔfɛla la dɛbɛli min taa bila yen a bɛ di kulu wo kɔnɔ i b'a ye san kalo 12 dikisɛ kelen kelen bɛ don wo a bɛ kɔngɔ wuu o y'a sɔrɔ ale bɛ a bɛ fɔ o de ma ko kolofin n'i b'a ci maa min ma n'a bɛ ci mɔgɔ min ma n'o tɔgɔ sɛbɛnra k'a don a rɔ ni ngɔbɔ in wulila i bɛ daba gɛnɲɛ sɛnɛfɔw bɛ ndugu wuli ni dababa min ye i b'o daba gɛnɲɛ da i kun k'i sigi e min y'a bon bari i bɛ se taa dɛsɛ dɔw la o n'a taara dɛsɛ o tigi la a bɛ segin ka na e min y'a bɔ a bɛ na jigin e kun n'a jigira e kun o fura t'i bolo i bɛ taa kaburu kɔnɔ o tuma maa bɛ bɔ ni ma ɲɛ a kɔrɔ de y'o ye n'i y'i sigi ni daba gɛnɲɛ in ye o daba gɛnɲɛ kolen don a bɛna k'a kɛ kan fɔ sisi b'i bɔ o b'a sɔrɔ a taara dɛsɛ o tigi la n'o kɛra i bɛ dɛbɛli wɛrɛ tigɛ n'o tɛ a tɛ se o tigi la o dɛbɛli minnu m'anw fɛ yan nanzaraw sera k'o minnu dilan o tɛ misili ye wa
k'u co yɔrɔja k'a keru a bɛ taa cini kɛ yɔrɔja o tuma na daw de cɛyara minnu bɛ kow dɔgɔya minnu bɛ kow lajɛsi ka se ka anw yɛrɛ faw n'an baw bɔkolo bɛɛ tunun an na mais an b'a ɲini Ala fɛ Seko Amadu balolen b'aw kɔrɔ ni se fila ma sɛgɛ Ala sɔnna a bɛ caman dɔn a la o tuma na o dɛbɛli min filɛ o ye anw ka nɔrɔbilaw ye an kan ka se ka min kɛ mais an kɛlen bɛ k'an mabɔ a bɛɛ la mais Seydina Umaru ko ten k'a kana dɔnni bɛɛ fili a ye dɔw mara dɔnni dɔw bɛ yen o ye silamɛya dɛmɛ n'a ye dana b'o la o dana min bɛ bila musow la n'i ko dana man ɲi ni maa min y'i muso minɛ i la n'a y'o tigi minɛ i na ɲɛbɔ dana kɔni fɛ o tuma dana ye silamɛya dɛmɛ n'a dɔ ye i y'a mɛn kalo maa minnu bɛ yen n'u bɛ silamɛya dabiri k'a yɔrɔ dɔgɔya n'i ye tasuma fiyɛ o min kan n'a dɛbɛli jugu ye o fana n'a dɔn o ye silamɛya dɛmɛ yɔrɔ dɔ ye o tuma dɛbɛli dɔw bɛ yen i b'a ko Seydina Ali ka nbamuru karamala wajiha o tuma na o kɔfɛ Seyfula sokura jɔli a b'o cogo la ni maa min b'i ka sokura ju bɔ i b'a ju bɔ jumasi don nka saraka min b'a la o ye sagajigi kanfin ye n'i b'a ju bɔ jumasi don o sokura jugɔli ta ye ni maa min b'i yɛlɛma i ka bɔnkura kɔnɔ n'i b'i yɛlɛma a kɔnɔ i b'i yɛlɛma jumasi tile bannen k'a dugu jɛ lɛndi la n'i b'i kun di tarata n'i b'i bunsi kɔfɛ i b'a kɔfɛ tarata n'i b'i maga i sima yɔrɔ fɛn o fɛn i k'o kɛ tarata don maa min b'a kun di ntɛnɛn i t'i ka saya kɛ hali n'i den ye mɔgɔya a bɛɛ bɛ taa k'i fili de coso kɔnɔ a y'a farati o la ntɛnɛn ti sɔn ma ale yɛrɛ min ye don ye ale kɛra don ye don min ka bon n'a kɔrɔtalen don ka kɛ ntɛnɛn ye ka kɛ Alakira Muhamadu bange don ye o kɛra don min na o ye donba ye dɛ nka n'i y'i kun di a don na o tuma i bɛ kɔrɔpɔn o tuma i denw bɛ taa k'i to yen ntɛnɛn b'o cogo la o tuma kunyi don b'a la o tuma sojugɔ don bɛ yen so yɛlɛma don bɛ yen ni maa min y'i ka sokura jugɔ jumasi don la o tuma i lafiyara bari Ala ko sa a ma dogo dɔnnibaw la a ko wa kala ka samawati wal ardu wa ma bainahuma fi sitatin yawma a ko ne Ala n ye n ka dugukolo ani sankolo n y'a daminɛ jumasi don fɛ ne y'a jɔli daminɛ ka bɔ jumasi ntɛnɛn tarata araba alamisa juma don o ye tile 6 ye a ko ne Ala tilara sankolo ni dugukolo jɔli la ni fɛn min b'a kɔnɔ samedi tɔgɔ ma f'o la o tuma samedi ye don ye ale bi yɛlɛma samedi den hakili tɛ sigi hali n'i y'a sɔrɔ miliyari b'a fɛ i b'a sɔrɔ a ja bɛ wuli a dalen dusu bɛ pan wa a ka ko t'i laban ale bi siran ale yɛrɛ de ja t'i jɔ ale ka ko yɛrɛ tɛ ti basigi f'a ka saraka a wolodon kelen n'o ma saraka a ti kɛ maa ɲɛnama ye samedi de ye o tuma samedi ko tuma dɔw a bɛ segin masɛri la a bɛ na don juma la waati jɔ a bɛ segin a bɛ taa ɲɛfɛ ka taa don jumasi la n'i y'a ka ko ta k'e b'a ɲɛɲini don kelen ma dɔrɔn a tɛ ɲa a bɛ don fila ni ɲɔgɔn cɛ o tuma Ala min y'o fɔ ale ye dugukolo ni sankolo da tile 6 kɔnɔ o daminɛna don jumɛn o ye jumasi ye ni maa min y'i ka sokura daminɛ jumasi la Ala t'i malo fiyewu fɔ n'i ma da Ala ka danni la n'i y'a daminɛ jumasi mais saraka t'a la saraka b'a la n y'o f'i ye n ko sagajigi kanfin bɛɛ fa o la mais n'i b'a sɔrɔ i b'a fɛ i ti dɛsɛ a la pewu n ko daga dɔ de bi don a la o bi don kungo manaw la mais sagajigi kanfin min faga o bɛ don daga in de la o bɛ don o de la a ti faga ten dɛ ani daga in bɛ taa kɛ ɲɔgɔn fɛ o tuma Seko Amadu n'o daliju dira ne ma Ala fɛ ni maa min mago kɛra o la i n'o sɔrɔ n'i yɛrɛ mago ma k'o la tɛmɛ n'i ye min dɔn ye mais maa min bɛ yen n'u ta jɔlen don i b'a fɔ i ta dɔ ka foyi a bɛ se don o kɔnɔ fana n'i y'a don o kɔnɔ Ala b'i kunnaja a tɔ fɛ ka taa ye mais dɔ ta ye waati jan kɛ san 10 a bɛ nouveau o yɛrɛ de da ni du kɔnɔ donni de ka kan sankolo ni dugukolo a kɔrɔla de a ma kɔrɔ n'i y'o don i ka du kɔnɔ i garandira o Seyfula ko in bɛ nin cogo la n'i y'a daga don i ka du kɔnɔ i garandira n'a don ye maaw ɲɛna k'an bɛ yan ten ayi an tɛ yen ten o an tɛ yen ten wa maa minnu y'an kanu sɛbɛ la olu tɛ yen ten ne bɛ maaw dɔn maaw jigi da mɛ ne kan ne ye fɛn kɛ maaw ye diɲɛ bɛɛ wuli hali ne tɛ se k'o ɲɔgɔn kɛ n yɛrɛ ɲɛ bari danaya bolo ma dɔw ka du baara an bɛɛ o dɔw nana don Seko Amadu rɔ ka t'u ka du baara e dɛbɛli jugukɛla i tɛ se janfanci tɛ se a b'a kɛ cogo o cogo a bɛ dɛsɛ o la wa u n'u denw bɛ yen dɛ cɛ n'a muso n'a denw bɛ yen u balolen bɛ yen foyi t'u sɔrɔ wa u ka sɔrɔw bɛ na den o den bɛ bange i ka so Ala tɛ fugari bɔ i ka so Ala tɛ fu bɔ yen bon maa minnu b'i kɛ du bɛ baara Seyfula fɔlɔ an ka maakɔrɔbaw tun bɛ du baara maa dɔw sigi m'o hɛrɛ de kɔnɔ k'o du bi olu ɲɛna k'u ka cɛsiri y'o ye o y'a sɔrɔ i ka maakɔrɔbaw de y'a baara mais o dɔw yɛrɛ bɛ yen Ala b'olu kagalo yan'u ta tiɲɛ don cɛ k'u bila dɔnnibaw la u b'a fɔ nin tɛ tiɲɛ ye nin tɛ tiɲɛ ye mais jamana in kɔnɔ ya bonda si kun de ye ni mɔgɔ dɔ ka mori tɛ bonda dɔ la
du bɛ baara sen fila hali lujuratɔ tɛ bɔ i ka du kɔnɔ n'o tɛ du dɔw kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ a den tɛ den dabɔ mais lujuratɔ bɛ mɔgɔ saba bɔ a kɔnɔ e m'o ye o bɛɛ ye du sigi cogo ye n ko du kan ka ɲɛɲini de adamaden lajɛ kɛ ni maa dɔ kɛra du kɔnɔ ka ban ko ɲɛ kelen don o tuma maa tɔw maa min ɲɛ tɛ ko la olu ka hakɛ to bari lujura binn'u kan ala de y'a kɛ ni o ye sɔrɔ du kɔnɔ a dɔw sɔrɔla denmisɛnninw ka tulonkɛ dɔrɔn na kala dɔ bɛ su a ɲɛrɔ ten o y'a bannen ye bon fɛn jumɛn m'o kunbɛn dun n ko labɛnw de b'a kunbɛn komi saraka bɛ ko kunbɛn dɔw ta bi kɛ mangoro sunni dɔ dɛ dutigi yɛrɛ bolo ka mangoro sunni turulen dɛ denmisɛnnin dɔ b'i cun ka bɔ o rɔ dɔrɔn a b'i cun dɔrɔn a tɛ taama bilen a sigilen bɛ tiɲɛ sen fila ni bɛɛ ye saraka bɔbaliya de ye bon kelen hali moto n y'a dɔn n bɛna so o ma nɛlɛ bɛ fɛn tere bɛ fɛn mun na i ye ɲininka tere la o n bɛna o bɛɛ f'i ye o tuma na fɛ o ye du yɛrɛ kɔnɔna ye sokura sanfɛ dɔ ka den delila ka yɛlɛ a bala ne y'a fɔ a tigi ye a bɛna baro kɛ ne yɛrɛ kɔrɔ n ko e yɛrɛ ka so in i y'a jɔ k'a ba dibi la ten n k'i yɛrɛ ma foyi fɔ o a yɛlɛla ne la ten parce que ale hakilina ye wari in de ye wari in bɛ ale bolo ka ban ne ko n ka cɛ ne de y'i dɛmɛ nka fɛn dɔw bɛ yen kana ɲinɛ o bɛɛ kɔ an delila na i ni maliyɛn delila ka ban ɲarɔ ale yɛrɛ b'a ye ten i ka dɔnni da ale ta ye o ye maliyɛn cogoya ye wala ne a tora o cogo la don dɔ a muso n'a den bɛ ba kɔ la i y'a mɛn den taamalen u tagala ye ka taa sokura in de filɛ mais a ma kɛ dogo la o a ma kɛ ekɔliba min filɛ kulu la o yanni i ka don pɔn sanfɛ kuluba in kɛ ekɔli dɔ tɛ yen ko flash wa mun o yɔrɔ la yen k'u to so sanfɛ dɛ a ɲinana de ka den in bolo bila ten den ye so lajɛ k'i tigɛ k'i cun ka ba ni faco sanfɛ k'i tigɛ k'i cun dɔrɔn fa fana y'i bugɔ a nɔfɛ dɔrɔn fa wolokira a nɔfɛ i y'a ye cogo di o tuma fa wolokila a nɔfɛ fa nana bi li feerelaw ka liw ni ɲɔgɔn cɛ ka fa kari-kari di i y'a mɛn bon ala ka ko den bina cogo di ko den nana bi a bɛnna mɔbili dɔ de ma o ye den fana kisi mais den kɛra lujuratɔ ye bon est-ce que cɛ ka du ma ci mais ne dɔn b'a dɔn a kun bɛna ne kɔ Banankɔrɔ yan ne y'a fɔ a ye ne kun bɛ Banankɔrɔ a waatinin la n y'a fɔ a ye cogo bɛɛ la bon mɔgɔw bɛ tan de ni yɛrɛ kuma ninnu hali nafa t'a fɔli la ne yɛrɛ bolo parce que cogo di diɲɛ katiri de gɛlɛyara mais sen fila an bɛ dugawu kɛ an lamɛnbaaw ye ala kan'u fili u ka denbaya dilanli mɔ quoi u ka nafolo ala kan'u fili u ka nafolo doni ma u ka denbaya la sani awa cɛni k'a sɔrɔ o tuma na sen fila labɛn ani saraka olu de bɛ taa don mɔgɔw ni nin yɔrɔw de cɛ o tuma na i ka du t'i kasara bilen n'o tɛ maa bolo ka nafolo datigɛlen a b'i kasara k'a sɔrɔ kɛ i ma saraka bɔ wali i ma yiri don o tuma n'i kɔnna ka daga in don ka t'o sigi du in kɔnɔ sen fila mun kan k'i sɔrɔ o bɛ tigɛ ala bi don i n'o cɛ o daliju bɛ Seko Amadu fɛ kelen sen fila o kɔfɛ a ko nɛlɛ bɛ fɛn min na o ye yɛlɛnkafɛn ye sokɛ b'o la mɔbili b'o la moto bɛ o la i y'a mɛn a ko o kɔfɛ o yɛlɛnkafɛn minnu filɛ n'i bi sokɛ san i k'a ɲɛɲini ne yɛrɛ ɲɛ b'a la o don na an bɔra dugu dɔ la ala ka hinɛ a tigi la an sigilen ten dɔ nana ten karamɔgɔkɛ e nana ka bɔ Bamakɔ an ko ɔhɔ a ko i nana anw ma kɔn ka se yan wulada in na dɔ ye sokɛ dɔ di dɔ ma kunna sini dɔ de ye a sokɛ in dutigi yɛrɛ yɛlɛla k'a taara sokɛ kɔrɔnkolo nana so kɔnɔ a ko a ko sokɛ kɔrɔnkolo ne dara dɔrɔn bɛ ka kuma in lamɛn tan a kɛra Segu sira la an kɔrɔ yan don o a ko wulila ko sokɛ kana so kɔnɔ mɔgɔ t'a kan u ye mɔgɔ de bila ka taa ka sokɛ in sen dɔ minɛ kɔ kɔnɔ koyi ka taa sɔrɔ dutigi da bɛ joli kɛnɛ rɔ ye a binna tɔn kan de so y'i cɛ ka bɔ a kɔrɔ k'a bin a tɔn kan n ko bagan a tɛ mara ten sen fila ni ala ye sokɛ d'i ma o saraka dɛ saraka b'o la wa sokɛ ko yiri b'a la komi e yɛrɛ mais sogo bɛ mara kun de b'a la wa n'a jɛra i bɛ taa san bon n'a jɛra i tɛ taa san sokɛ to yen sokɛ ye dɔw ka saraka ye i yɛrɛ ka saraka de bɛ bɛn a ma mɔgɔ dɔ sigilen bɛ sisan a tulo bɛ in na i b'a sɔrɔ dɔnnibaa ɲuman dɔ de y'a fɔ a ye k'a ka saraka ye sokɛ ye mais a y'o négliger or que maa dɔ bɛ yen ta tɛ ɲɛ fɔ sokɛ fiɲɛ fɛ mɔgɔw de don maa minnu dɔw don olu bɛ fiɲɛ fɛ de i y'a ye buraku comme buraku tɛ sɔrɔ ka d'anw fɛ yan so kamama in tɛ yan donc o ɲɔrɔbila ye sokɛ ye e dolo bɛ sankolo la e bɛ sugo sɛbɛnniw bɛ sankolo la e bɛ sugo jamakuluba bɛ ka layila da kabakolo la e dolo bɛ fiɲɛ fɛ n'a fɔra e ka saraka ye sokɛ ye e b'o bonya i yɛrɛ ma wa e ka bon sokɛ in ye o i t'o dɔn de donc sisan o saraka bɔbaliya kama o bɛ mɔgɔ dɔw bila retard la complètement sokɛ kɛra ten a ye cɛ ka du ci a ma ci yan wala donc saraka bɔ saraka b'a la dɛ
bon sokɛ dɔw bɛ yen n'a nana dumuni du kɔnɔ n'a bɛ dumuni kɛ ka bɔrɔ to a da la a bɛ to k'a kunkolo kɛ ta ka n'a yɛrɛ fɛ bon o sokɛtigiw dutigi tɛ kɛ fɛn ye k'o to yen dutigi tɛ kɛ fɛn ye ka o to yen so gɔnbɛlɛ b'o cogo la cajo b'o cogo la jume b'o cogo la ni maa o maa tɛ sokɛ dɔn n'i ye sokɛ mara ten yen aa n bɛ min f'i ye hali da balo i t'a sɔrɔ balo bɛɛ bɛ kɛ sokɛ ta ye e bɛ jɔrɔ sokɛ de baloli la sa e yɛrɛ ta i t'o sɔrɔ bilen o tuma na so b'o cogo la kelen bolifɛn fɛn o fɛn hali moto i ɲɛ bɛ o min na an k'a daminɛ jakarata dama saraka b'o la a tɛ san ten n'i ye jakarata san i jija dɛ i b'i yɛrɛ ko koyi soit saraka bɔ a la saraka b'a la o Cheikh Amadu de tɛna bala k'o fɔ ten saraka b'a la fɛn nɛgɛma fɛn o fɛn n'i b'a kɛ i b'a kɛ saraka b'a la a bɛ se joli bɔ kɔn i k'a saraka n'o tɛ a b'i fa ten soit dɔ k'i fa ka bɔ a kan a bɛ faamu mais e m'a ye i ka ne ye dɔw ye denmisɛn dɔw komi ne t'u dɔn dɔ ka mɔbili a ye komi dɔ ye mɔbili kura dɔ sa m'a dɔn mɔbili bilenmanin ka finmanin dɔ de ye nɔnɔ kɛnɛ b'u bolo a salenkuranin u bɛ k'o bɔ mɔbili sen kan ko k'a ɲama fifa e ko a mɔbili laban kɔrɔ a ma jɛni a jɛnina o t'a saraka ye o n k'o t'a saraka ye i ye miliyɔn de don a la miliyɔn bi e bɛ taa nɔnɔ dɔ sa i bolo yɔrɔ tɛ yen k'o sɛbɛn o kan o tɛ dɛ karamɔgɔkɛ n'a b'a ɲɔnɔ wɛrɛ kɛ a ye Cheikh Amadu Kɔriba nin a saraka jɛlen m'o yira i la i b'i ka maaya kɛ mɔnɛ tɛ don i la n'o tɛ ko dɔ bɛ yen magosa sugu dɔ bɛ yen n'a ye tɔgɔtigi sɔrɔ n k'o ye maloya fana ye o ma ka kɛ o i b'i yɛrɛ labɛn Ala kama de n'i labɛnna Ala kama n'a m'a fɔ juguw ka janfa mais juguw ka janfa i b'o to Ala bolo n'i ta ye tiɲɛ ye u bɛ janfa min tigɛ suratu fatiri samawati wal ardu o yɛrɛ ko ten ko i tile Ala kɔ dɔrɔn ko ni juguw ye janfa o janfa tigɛ k'u k'a dingɛ bonya n'o tɛ k'u yɛrɛ bɛ bi a kɔnɔ o de kama Ala maa tilennen n'i y'i tugu a kɔ juguya la i bɛ halaki i sago ye min ye i t'a sɔrɔ wa i yɛrɛ bɛ halaki fana o de kama Ala kana an bila maa tilenlenw kɔ maa tilenlenw Ala k'u k'an teri ye o tuma na se fula a bɛ nin cogo la mɔbili kura bɛɛ tɛ yen n'i y'o sɔrɔ saraka bi bɔ o la kelen baara dɔ bɛ kɛ sumanaw ka jɔ kɔrɔ sumanaw ka jɔ kɔrɔlen jɔ min bɛ fili jɛgɛ nɔfɛ ji la o jɔ kɔrɔ in Cheikh Amadu de b'o dɛbɛli in kɛ k'a bila a bɛ tu i b'a bila i ka mɔbili kɔnɔ mais ni mɔbiliba ninnu don n'i bɛ jigin don min ka bɔ ni mɔbilitigi y'i jigin dɔrɔn i b'i ka sɛbɛnni bɔ i tɛ jigin k'a to nka kana to dɛ n'i y'a to i sago ye min yara o tɛ kɛ dɛ mais b'i ka sɛbɛn bɔ n'i ka sɛbɛn bɔ ni Ala sɔnna mɔbili bi furun don yen mais tant que ne b'a kɔnɔ foyi ne b'a kɔnɔ mɔbili k'a sidan bannen ye o sakɛ n ka ko bɛ ten bon nin na bɛɛ kan ka nin kɛ bɛɛ kan ka mais adamaden ye dɔ wɛrɛ ye samiyɛri falen kɔ k'a bila nɛgɛw ni ɲɔgɔn cɛ samiyɛri moto samiyɛri wali mɔbili k'a fa fiɲɛ la k'a bila nɛgɛjala dama ni ɲɔgɔn cɛ dɔ ka tu a la dɔrɔn a bɛ fiɲɛ bɔ adamaden t'o ya i tura la jolikɛnɛ bi bɔ o jolikɛnɛ bɔda mana bonya dɔrɔn o ye fiɲɛ bɔlen ye o dɛ n'o ma kɔn i ma dɔrɔn wa i t'a tɔ dun mais se bɛ moto tasini tugu cayalen a bɛɛ i kan ka k'i labɛn na k'a siri i ka moto k'a kɔrɔ i b'a fɔ moto tasini tugu ni Ala sɔnna yɛlɛmali banna a la a tɛ bi Ala b'i kisi a bɛɛ ma Ala b'i kisi nin de ye tiɲɛ ye mais ni u ye nin bɛɛ nagasi dun mais sisan ni entreprise min sera ma i b'a fɔ moto tasini kosɛbɛ fɛn ma i bɛ se k'u ka moto tasini bɛɛ labɛn a bɛ se ka labɛn si kana kɔngɔ sɔrɔ mais se fila olu seri anw ma est-ce que olu yɛrɛ bɛ a ɲini k'an dɔ yɛrɛ sogoni ye nin mɛ parce que a bɛ ka kungo lase maa caman bon n'u laban kɔni a bɛ dabila o ka da o la a bɛ dabila parce que a tɔ bɛna kɛ a donbaa dama bɛ kɛ karatɔ dama ye karatɔw bɛ don k'a fa n'o tɛ i tɛ maa sɛbɛn ka don a rɔ o bɛna se dɛ f'u k'u labɛn n'a kɔni labɛnna foyi ti kɛ Ala ti foyi kɛ n'i ye fɛn o fɛn ye ka kɛ o tuma Ala y'a to hali ni aw dama bɛɛ tun b'a ka so aw tun bɛ sa o don n tɛ foyi t'a sɔrɔ donc labɛn de ye nin tan mais Seko ni maa min taara jamana kɔfɛ o b'o labɛn maa tɛ don du kɔnɔ ten i b'a dɔn kɔfɛ mɔgɔ Seko olu bɛ u bugubuguma n'u ye yɔrɔ min sɔrɔ ka don kosɛbɛ mais Seko i b'a sɔrɔ u donna a bɛ kɛ degun dɔw ma mais i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ ɲan'u ma mais i b'a sɔrɔ degun n'olu ma olu ni ye tɛ taa mais Seko olu b'a kɛ cogo di dɛmɛna dɔ bɛ i bolo ka ɲɛsin olu ma voilà bon dɛmɛ min bɛ yen n'i donna so kɔnɔ so min latigɛlen don kabi tilebi yolo e dun ka so tɛ i bɛ ɲama na fɛ se fila daliju b'o la kɛ
daliju bɛ o la o daliju kɔgɔlenw bɛ se ka Amadu fɛ o yɛrɛ araka dɔ b'o la se fila mais n'i ye araka fɔ ka ban yarɔ diɲɛ kɔnɔ yan o ma araka kɛ foyi ye fu kɔ o tɛ yan ye ne t'a di fu araka min b'i bɔ tasuma la o bɛ taa den ma ten cogo di dɔnnibaa kuntanw kɛlen bɛ k'u de kɛ tan de k'u balabala de n'i ye araka fila soli o bɛ san kɛmɛ jurumu ba o bɛ san kɛmɛ jɛnɛya jurumu taa ka bɔ yen e ni ala cɛ o tɛ nɛgɛ kuma ye donc araka filaw bɛ se fila n'i y'a dɔw kɛ se fila dɔw b'i tanga de minnu bɛ labɛn kɛ tulo ye ne ni n terikɛ dɔ delila ka jɛ n zanamu dɔ don peut-être a bɛ Facebook in kanu kosɛbɛ a tulo bɛ n na o a ko araka kelen pe ngo labɛn ko t'a la dɛ ne bɛ ni araka kelen d'e ma i m'a fɔ ko minazi dɔ bɛ yan ko ɔhɔ u n'u karila ɲɔgɔn na o y'a sɔrɔ a ye araka in kɛ fayiri da fɛ a ye ne wele de a ko seko ngo namu a ko kuma ko mun bɛ araka in na ngo i b'a fɔ sa mun bɛ ala la ni bɛ ala la e ni ne ka jɛ k'o ɲini araka in ye ne tɔgɔ ya aya ne fa tɔgɔ don donc ne b'a ɲini fɛ kana bɔ bele f'i k'o kɛ n ko n y'o d'i ma yanni ka saya cɛ wa o b'i bɔ armée kɔnɔ pewu o n'a fɔra ye mɛ tɛ tiɲɛ don a ma nɔgɔn Mali bɛ min Mali bɛ min Mali danbe bɛ min Mali ka halalaya bɛ min anw yɛrɛ ta ye min ye o bɛ min ayiwa u ye nin bɛ sɔgɔbɛ k'a bɛɛ fɛ ko nin si tɛ tiɲɛ ye fɔ dabara n ye malo sɔrɔ da la e da in n'o kɛra tiɲɛ ye min ye sɛbɛ kɛ o ta ye tiɲɛ ka tɛmɛ i ta kan o tɛ o kuma na sa dɔnni hakikaw de ye ninnu ye kelen se fila o de fɔra min yirali la sisan n'o ye sokɛ ye sokɛ ta banna mobili ta o banna fɔr'u ye o warasurela ka ban o dalijuw de bɛ yan n'i kɛra a fɛ sa i tungo n y'a dɔn sɛ a tɔgɔ di an ka sɛ bila kɔfɛ dɔɔni an bɛ an tun bɛ sokɛ ta la an mana o la an mana moto la an mana du la a ma kɛ ten a kɛra ten kɔɲɔmuso furumuso sɔgɔcɛ ta ten sefula muso furu tɛ si kun da yan mun de b'aw fara ni a jara ni saya tɛ o de saya de b'a fara n'a e b'o ta ten ka t'i ka so e b'o ta nugala nɔfɛ sefula o du cogoya la nango da k'o d'i ma ɲarɔ o tere bɛɛ tɛ ye kɛnɛ ma o tere dɔw datugu mɛ zeyi o la dugubɛ b'o la sudatugu kongolo b'o la sɔnjɛlɛni b'o la tuloja b'o la fɛlɛkɛtigi b'o la muso sijɛtigi b'o la gɛnɛba b'o la ani kurugɛsi ka se sɔnjɛlɛni ma sayidigɛ filɛ tilebatomuso muso kongoroma ani muso karafema bunjima o kuma a banna sisan sa ɲɛkɛ n kelen da i k'i sigi n'a i k'a filɛ ni minnu fɔlen filɛ musow b'a la o kolo ka gɛlɛ hali kamalenkɔrɔ kulusitigi e bɛ se k'o mara ma nɔgɔn i b'o baga faa dɛ n'i m'o baga faa i bɛ kɛ du kɔnɔ n'a fɔra Seydou ka du o tɛ fɔ bilen dɛ a bɛ fɔ de ko Amidia ka du hali n'i kɛra jinɛ ye i tɔgɔ tɛ fɔ dɛ n'i ko kelen a b'a sigi ka si tɛna i ko cogo di n'an k'a ɲɛ bɔ a tɛ s'i la bugɔli la foyi nka n'i ye o t'a to a sigida la ko n'an k'a ɲɛ bɔ dun tiɲɛna a tere y'a bila la o tɛ sira hali jinɛ ɲɛ hali ni ba ni fa bɛ yen a bɛ du mara o de ye tilebato ye fɔlɔ muso karafema bɛ yen komi cɛ karafema bɛ yen ɲare ɲɛ t'a la n y'a fɔ aw ye an ka nin jamana bilenmanin o ka dalaja ka co kɔfɛ o de don n'o tɛ n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ fasɔn dɔ b'a tɛna o jamana ye ala y'a da barika min b'a la tulonkɛ ko tɛ dɛ mɛ k'a to yen foyi tɛ yen kasara dɔrɔn ni karafe bɛ muso da la n ko ni fɔlɔ mɔgɔw kun bɛnna an ka maakɔrɔbaw kun bɛnna n'a ye muso karafema n'a y'a da siɲɛ olu yɔrɔ tan ni min y'a ye dɔrɔn o b'a kɛ tan k'a da ye tun ala u kɛlen bɛ k'o bɛɛ fara ɲumanw kan a b'i la ye o maa t'a fɛn min dɔ don mais se fila caman ta ye kana gɛlɛya de ye sa n tɛ o tulo b'a la o muso karafema n'a yera ni n'a ɲɔgɔn ye sɔgɔma i ka sa kɛ de ye koyi i b'i daji tututu de n'o tɛ pewu a b'i mago sa mais sa cɛ min ka go n ko sɔgɔmada kelen wali tilegan kelen o tɛ sa cɛ ne yan o b'a cɛ a ja n'o furu ka ko bannen kojugu kelen tɛ sa cɛ yan
ngu ta kɔrɔ dɔn ɲɛna ko i ka sa kuru bɛɛ bɛ cɛn cɛn i yɛrɛ b'o ta cɛ e t'o ye o kojugu kelen kungo kelen o bɛ maa ka sa bɛɛ cɛn i tɛ bɔ a kɔlɔlɔ i bɛ mɔgɔw kɛ k'a fɔ karisa wa non kasara dɔw sɔrɔ salon o juguyara dɛ a y'u ka nafolo cɛn wala a y'u kɛ tan o tɛ sa cɛnni ya kojugu kelen karafema bɛɛ ten dɔw tile bato muso ta problème ye min ye ale ta ti fɛn wɛrɛ ye ale de tɛ kama jigi ale yɛrɛ dara ten maa jamanen quoi maa jamanen a jaman bɛ fɔ ka kanfasa bɔ misɔrɔ bɛ na yan kunjɛrɛ ya ten kɔni o bɛ ja de ŋayi tɛ sira maa ɲɛ o mara cɛ nin ko b'i bolo dɛ o kɔni marali ɲuman bɛ yen fɔ n'i kɛra cɛnin ye k'i da ɲa bɛ yaala i kan den kuru bɛɛ bɛ a dɔn e tɛ yen denw t'e dɔn dɛ e kɔni bɛ kɛ komi denw kɔrɔ kɛ du kɔnɔ denw yɛrɛ b'a se ka kolonkolon la cogo min e yɛrɛ ta bi k'o ye ni denw nana fɛn o fɛn fɔ o y'a sɔrɔ ni ba bɛnn'a ka di e b'a fɔ de a taa maa ɲininka kɛ ni maa ye min fɔ donc c'est que an bɛ t'o sira fɛ denw b'a fɔ o yɔrɔ bɛɛ aw ko maa ko k'an k'a kɛ tan a b'a fɔ ni maa ko ten ka ban an ka t'o sira fɛ bon cɛ sugu de bɛ se ka a muso mara ni bɛɛ yiri bɛ na sani nin ka kɛ i b'i ko de a tun tɛ musokɔrɔba ye ten n ko npogotigi kun don i b'i ko de ŋaɲa dɔw dutigi tere dɔ bɛ yen musokɔrɔba dɔ bɛ kɛ du kɔnɔ fana i yɛrɛ ba wala muso tɛ sigi e kun ale fɛ o fana ye tigi de wala f'e k'i ko quoi e bɛ muso ta n'o ti ɲa a bɛ dɛŋa n'i y'a sɔrɔ ne m'i wolo fo n'i y'a sɔrɔ ne m'i wolo n'o tɛ nin furu in i b'a dabila n'i m'a dabila a ye n kɛ tan a ye n dɔ yan a ye n bɔ yan n kɛlɛla ala la dɔw n'u buramuso ka bɛnbaliya tere don tere de b'o kɛ ale dalen bon na a bɛ dugukolo sɔgɔndi tant que ni den yɛrɛ ma bɔ furu kɔnɔ ale tɛ lafiya sen fila mɔgɔw bɛ ka fɛn ɲini yɔrɔ min a tɛ yen o maa ye dacogo ye maaw dan bɛ di kungo kɔnɔ waraw ni sogow bɛ cogo min adamadenw dilan bɛ ten i b'a fɔ i bɛ avion ni bateau ye cogo min e ka jɛgɛw fana lajɛ ji rɔ dɛ o ma jɛgɛw lajɛ k'u dilan de n ko maaw kɛra tan de o tuma na o muso bɛ yen fana n'i y'o ye o musokɔrɔba k'o dɔ bɛ yen i muso fɔlɔ a n'o ti ɲa filanan ti ɲa dɔw ta bi gɛlɛya f'u b'a to ba ka di u ye mɛ u bɛ denni furu k'a bila kɛnɛ ma k'a sɔrɔ i ba ka di ye n'i m'o kɛ i bɛ kɛ dangaden ye ka voilà donc sisan nɔ tere ye o de ye e min ye den ye e de kan k'o ɲɛɲini i b'i ko n'i y'i ko i ba don nka a ba bɛ fa pewu n'o ma kɛ a na waliden caman kɛ k'i malolen co dɛ o tuma o bɛ terew la muso sijɛtigi sijɛ bɛ muso min kun jɛ tɛ ko in ɲɛ dɔn jɔw ka taafe jukɔrɔla jɛ mɛ tugɛ i b'a fɔ saga si nka u bɛ nin bɛ dogo a bɛ tere ni sijɛ yera ye kaban koli yiri ta sa dɛ a cɛ kɔni nɔ kabako b'i bolo awɔ ni sijɛ yera ye kaban olu kɔni bɛ fɛn o fɛn ɲini o bɛ kɛ komi tasuma donba la a muso bɛ ten de ka sijɛ y'i cɛsiri yɔrɔ la o tɛ i b'i labɛn dɛ o daga gɛlɛman de bɛ yan o bɛ don ye ani muso fɛlɛkɛma juru fila tɛ kɛ saga k'a kɔrɔ n ko bi dɔw ɲɛfɛ i b'i ka muso furu la n'i ye kira kan mɛn sale ma k'a ye tulonkɛ dabila dɔw bɛ yen n'i y'o kapo kɔrɔta o mɔbili kɔrɔ ye n'i y'o kapo kɔrɔta i tɛ kapo wɛrɛ kɔrɔta bilen i ka kapo kɔrɔta dan ye muso fɛlɛkɛma saga k'a kɔrɔ i tɛ lolo fila ye tan o ye dɔw ɲɛ sɛ dɛ an balakaw a ye hakɛ to koyi fura de bɛ nin na a kana sigi u kɔrɔ n'a y'i den sɔrɔ a ɲɛɲini k'a ko san'a ka taa laban ko jugu o ye muso fɛlɛkɛma de o tere min filɛ o ye o bɛ kɛ muso la i y'o mɛn kelen a bɛ fɔ min ma ko gɛlɛba dɔw yɛrɛ bɛ yen si tɛ k'o ɲɛfɛ a dɔgɔ kɛ a bɛ yɛlɛ san joli si tɛ kɛ min ɲɛfɛ kɔ tɛ k'o la o ayi hali n'a ye den 7 wolo denkɛ 7 k'a bɛɛ don baara la a bɛɛ bɛ tila ka segin ka na sigi du kɔnɔ k'u ɲɛ kɛ ba in nɔ den tɛ don dala kɛ o ma kɔ i la o ya i ka ko ma ba o ya voilà donc ça o gɛnɛba ye a bɛ fɔ o ma ko gɛnɛba mais cɛ dɔ fana bɛ yen a bɛ cɛ la fana gɛnɛba bɛ cɛ la a bɛ muso la fɛlɛkɛma in ne tɛ kɛ cɛ la
y'o mɛn o bɔla min bɛ falen o kɛlen bɛ k'o bɛɛ fara koko kan koko fura bɔla ne ma da n'a bɛ se nin ji la dɔw fiyɛn bɛ fo ka taa joli tigɛ o kɔfɛ a bɔlɔ bɛ tunu k'a tunu e b'a ɲɛ dɔn bon i bɛ muso furu san 2 san 3 don dɔ i bɛ bala ka n'a ye aya mɛ min f'i ye ala ye dalifɛ kabakoma ye dɛ o sen 2 dɔw dun bɛ lamu ta ka taa u jɔ ɲɛgɛn na k'a da u ɲɛfɛla kan k'a si ji dɛ sen 2 si dɔ dun bɛ mɔgɔ la i ka bonya bɛɛ y'o ye n'o jira dɔrɔn e tɛ bonya sɔrɔ fɔ k'i sa tugun hali n'a ye si bɔ sa nin dɔɔnin ka ɲi sen 2 ni ninnu tilanna na bilahi a tun bɛ fɔ ko Mali cɛkɔrɔba duman kelen si tun tɛ yen ga duman kelen si tun tɛ yen n'i tun tɛ cɛkɔrɔba ɲuman kelen sɔrɔ k'o bɛ dɔ dɔn nɔ a t'a bɛɛ dɔn dɛ a bɛ dɔ dɔn a la Maninkala Mante Marakala Segu Sikaso Buguni Pamutu mara la Muti mara Kucala mara dugu si t'a la k'i tɛ taa maakɔrɔba dɔ sɔrɔ yen fɔlɔ anw ka Mali in kɔnɔ k'a tɛ dɔ dɔn a la wali musokɔrɔba dɔ o kumana sen 2 nka u man'u sigi n'u nɛɛ nin ya nin tɛ tiɲɛ mɛ min ye tiɲɛ ye u tɛ k'o jira an na u ka kuma ba in an bɛ se tugu kɔ la hɔrɔn bɛ se kuma olu kuma cogo in na den wololaw ni muso ye bange dɔw bɛ yen ni muso y'a kɛ bange dɔ bɛ yen ni muso y'a kɛ muso u ka ɲi na mɛrɛ u kana dogo yiri dɔ b'a la ne b'a dɔn yiri b'a la mɛ ka k'aw kunnaja de sani u ka taa aw wupere fa bɛɛ fɛ a bɛ nana kɛ ni muso y'i sigi a mɔgɔya yɛrɛ la bara dɔ bɛ folo ka bɔ i b'a fɔ baloni a bɛ folo sen 2 denwolo kɔfɛ sen 2 fura b'o la o bɛ musow sɔrɔ n'o kɛra kaba tubabuw bɛ taa ci ni tubabuw y'o kɛ kaba i ka denwolo tiɲɛlen o ye wa i ye problème fana sɔrɔ o ye fura bɛ nin bɛ don fura bɛ nin bɛ segin dɔ bɛ k'u kɔnɔ u b'a fɔ tubabukan na diba ko fibrons de yan fura dɔ b'o la n'i y'o min dɔrɔn a b'a yele tubabuw bɛ t'u kɔnɔ fara nin bɛ nɔfɛ nin y'anw ka banakɔrɔw de ye yan ani tinjɔ ɲama ɔhɔ tinjɔ ɲama n'i ye tin kɛ yɔrɔ la den wololen o kɔfɛ i kɔrɔtɔ bɛ na kɛ sa i b'a fɔ ko nɛgɛjuru siri n'i cɛ mɔ ka jigin i solo rɔ ka jigin worokolo 2 rɔ donc i se bɛ sa i kɔrɔ sa e yɛrɛ kɔni b'a ye tuma bɛɛ i se bɛ kɛ f'a b'i yɛrɛ yɛrɛ o ye tinjɔ ɲama ye n'i ma jange i bɛ muluku ka to so kɔnɔ bon yiri b'o la sen 2 nin n'u mɛnna an ka maakɔrɔbaw de la nin dɔnna olu de la n'u b'a fɛ ka nin bɛɛ kɛlɛ dun a ma nɔgɔ sen 2 dɔnni ye wulibali de ye ni e t'a la i sen bɔ a la mais dɔnni wulibali de don min y'an ta ye n bɛ k'o de fɔ tan o kuma sen 2 ninnu de ye terew de ye kelen n y'a f'i ye n ko sonyɛlɛnin n m'a f'i ye o ye mɔgɔ ye o bɛ cɛ rɔ o bɛ muso rɔ i b'a ye a kan mana janya sikuru bɛɛ bɛ bɔ tɔ na fo ka na fɔ yan k'a sɛri sa yiri b'o la i b'i ko n'o tɛ o bɛ co farigan jɔrɔ ten ala tɛmɛ i tɛ kɔrɔ quoi i y'o mɛn o ye adamaden dacogo dɔ ye n y'a fɔ aw ye ka tɛmɛ yan n ko nin si in tɛ maa o maa la a ka sunɔgɔ man ca nin tɛ maa min na a ka sunɔgɔ man ca fɔlɔ mana k'a ye dɔrɔn suya bɛ bange i la o tigi o bɛ du ci n'a kɛra maa ye n'a bɛ jamana tɛna a b'o ci n'o de fa ye a ka tukɔnɔna in président dɔ tun tɛ a ma tasuma minɛ bila a ka maaw la yan ne y'a ye don min tele la n ko nin de ye président ye n ko nin de y'o kɔ n ko sisan u bɛ refusé minɛ ta o kɛra minnu ɲɛna kuma da t'olu la o olu bɛ to ka ne wele Seko i ye min fɔ a kɛra koyi ne ko n ko ne de y'a ye o bagan dɔ bɛ yen ɲɛden 4 b'a la n'o b'i bolo i ka yɛrɛ kɔnɔ wali i ka so kɔnɔ wulu b'a la bagan b'a la ɲɛden 4 awɔ n'o b'i ka so
bagan kelen ɲɛden naani o b'a la ɲɛden naani i bɛ ɲɛden fila yala 10 ni bagan bilenman don ɲɛden fila mana kala 10 a bɛ wulu rɔ a bɛ misi rɔ si dɔ bɛ sin falen yante si fila ka finma kɛ nin fila rɔ tewu i m'a jɔlen ye tan de i b'a ye ten ɲɛden naani n'i y'o y'i ka so wala ɲɛ filatigi tɛ cɛnni k'i ka so bilen o kaɲi o marali ka ɲi a bɛ misi rɔ a bɛ wulu fana rɔ mais a ka ca wulu rɔ danfɛn bɛɛ ye n'i y'o mara i ka so subaw tɛ don i ka so dɛ a tɛ saga min kɔni a b'olu rɔ fana se fila olu de ye bagan marataw ye mais bagan min bɛ san tere b'olu la i b'a fɔ awɔ tere b'olu la i b'a fɔ seli sɛtula filɛ tan tere b'u la maa bɛ taa misiw san se fila n'an k'o dɔ jɛ k'o d'i ma saga min barada finna ka taa a duguma yɔrɔ bɛɛ fin ni o saga se fila kumaba de fɔtɔ tɛ nin ye u b'o de sa laaya la u b'a fɛnw de sa yarɔ laaya la dɔw tɛ sɔn a ma se fila i b'a dɔn min b'o la n'i ma deli ka denjɛ sɔrɔ o dɔ da i k'i ka denjɛ ko ŋɛniɲɛ i k'a kantigɛ ala b'o denjɛ d'i ma nka se fila denjɛtigi t'o saga kantigɛ dɛ a b'a janjo o la n'o kantigɛ o fana de o ma ɲi dɛ i mɔ dɛ n'o donni i ka du kɔnɔ o b'i ka du fura k'a jɛ pewu ça veut dire cogo san ni y'a faamu selidon fɛti bon bɛ saga min na k'a da bɛɛ ma kan ka kantigɛ se fila hali ni bɛɛ b'a kantigɛ silamɛya sariya la o y'u ka kow de ye mais saga min barida finna k'a dugumayɔrɔ tɔw fin ka taa sugunɛkɛ baraw ni dɔ ninnu ni denkɛ t'i fɛ denkɛ ko ŋɛniɲɛ i k'a kantigɛ i bɛ denkɛ sɔrɔ mais se fila ni denkɛ b'i bolo n'i y'a kantigɛ n'o kɔlɔlɔ donn'i ka so i tɛna denkɛ i ka so dɛ mɔɔw ka fara dɔnni ye tiɲɛ ye o ye bagan ye o ye bagan ye ni denkɛtigi ye o kantigɛ i yɛrɛ fa kuru dɔ bɛ kɛ bagan dɔw k'a la yan n ye fɛlɛkɛ min f'i ye sisan n ko a bɛ kɛ adamaden dɔw ɲɛfɛ a ma fɔ ten yara a bɛ kɛ saga dɔw k'a la o kuru wɛrɛ bɛ kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'o ye min na n'i y'o kantigɛ o kuru kan i tɛ bagan wɛrɛ kantigɛ o kɔfɛ a bɛ faamu n'i y'o kuru fila ye ka lolonin fila ye tan n'i y'o kantigɛ kuru in kan i tɛ bagan wɛrɛ kantigɛ o kɔfɛ e ka bagan kantigɛlaw ɲininka u tɛ sɔn k'a kantigɛ a kan o n'i y'a kantigɛ a kan i tɛ bagan wɛrɛ fa o kɔfɛ n ko ye busiye caman ka nafolo ban yarɔ i bɛ busiya la mɔgɔ tɛ busiya kɛ ten o i bɛ ko de sogobilen laji laha ilala o nafolo bɛ taa de komi takɛmi busiya kan ka ko de n'i y'a k'i kunfɛ hali balo don dɔw bɛ kɛ i t'a sɔrɔ k'a sɔrɔ 100,000 bɛ fori b'i bolo kɔrɔ sɔgɔma o sɔgɔma mais foyi e tɛ k'i yɛrɛ ye se fila o bɛ ko in na n y'a fɔ aw ye n ko su datugu kongolo ayiwa a y'o fɔ cogo ma ɲi se fila a dun musow ka ɲi dɛ u cɛ ka ɲi o kɛn tɛ publicité i ka réseau sanfɛ de tɔgɔ fila dilanlen i b'a fɔ ko balima yiri balimani ɲuman ka ɲi cogo min nka se fila tɛmɛ dɛ tɛmɛ a kan mais olu bɛ se kɛ dugalen kɛ u b'u ka diɲɛ sɔrɔ u b'u ka hɛrɛ sɔrɔ ye ko dacogo ɲuman kɛrɛda ko kɛlɛ tɛ ɲini kɛ kɛlɛ i ka jamana kɔnɔ ni kɛrɛda tɛ maa min na dɔw bɛ ɲini o dilan u yɛrɛ la yiri mɔni cogoya o fana b'a dɔn n y'a to ala ma yiri mɔgɔni dilan cogo o de tɛ a bɛ fɔ o de ma ko su datugu kongolo se fila fandamuso bɛ yen koyi muso dɔ bɛ yen a kɛlen bɛ se k'a yɛrɛ ye nka n'i y'a ta bila i ka so ba ale balo tɛ sɔrɔ muso dɔ bɛ yen a kelen bɛ k'a yɛrɛ ye diɲɛ bɛ girin a kan a bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a yɛrɛ a bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ mais n'i y'a ta ka ban e sara dɔw cɛmanjɛni tɛ tɛmɛ nin na nka cɔ o bɛ yen dɛ e y'o ye cogo di a ma nɔgɔ jinɛ sotigi o bɛ dɔw nɔfɛ a rɔ jinɛ sotigi jinɛ sotigi soninkanɲa dɔw sigi bɛ jinɛ sotigi nka i y'a ta jinɛkɛ in b'i fa so a b'i ka i bolo ba k'i tunu pewu donc i kan ka ko de n'o sugu b'i kun o tɔgɔ barabani ɲumanni n'o kɔni b'i bolo na i kɔ san'a k'i dabiri don min ni jɔn dɔ ye dɔrɔ cɔ a bolo i da mɛn min na ala sɔnna a b'i ko ye kɛlɛ tɛ ninnu a ma ban
o kɔfɛ n ko i ma su datugulu kongolo kɔfɛ n y'a f'i ye n ko Sayidikɛ filɛ Sayidikɛ y'o fɔ dɛ o tɛ kanzeni ye a jaamɛ dɔw la hali n'o kuma n'a cɛ fɛ n'a ye kuma dɔ fɔ cɛ ye tan yanni cɛ k'a jaabi a b'a kɛ tan ale yɛrɛ bolo o jago dɔ ye o yanni cɛ k'a jaabi a b'a ɲɛbɔ cɛ la a b'a kɛ tan a b'a kan sen ne ta fɔlɔ muso i k'a gɛrɛ i yɛrɛ la a ma ɲi cɛ de ma wa a ma ɲi muso yɛrɛ ma ɲi cɛ de mɔ kɛ ale Sayidi Nɛgɛru a bɛ ka jɔn ta filɛ n'a ma cɛ de sɔrɔ a t'a yɛrɛ ta filɛ yan mais n'a bɛ dɔ kun e bɛ taa fɔlɔ de n'a bɛ maa kun e bɛ bɔ yen de mais n'a tɛ maa kun a bɛ taa n'a a yɛrɛ bɛ taa n'a yɛrɛ ye dugubɛ fana b'o cogo la o maa min dugubɛ ye sen dalen poto fo ka sɛgɛn ni kuma kɛ ka kuru dɔ bɔ tan o de ye dugubɛ ye n'a ma cɛ mago sa k'o fa a b'a yɛrɛ fa donc dugubɛ bɛɛ ten ne y'o fɔ yiriw bɛ yen a y'o dagaw de ko n'o kɛra a banna nka dɔw bɛ k'u ta dogo yɔrɔ dɛ dɔ nana i jɔ don dɔ kiriti karata ko ne bɛ yɔrɔ min na ne mago ne yɛrɛ tɛ n ka ko cogo dɔn muso fɔlɔ o sara filanan in yɛrɛ o tɛ ka sigi sabanan taara o tɛ ka sigi ne ko n ko n balimakɛ ko non n ko e ta in fila a bɛɛ si ka ca fila min dara n k'olu si ka ca ko cogo di n ko n balimakɛ n ko e yɛrɛ de kan k'i ko fɔlɔ an ye kɔni ko in ɲɛfɔ k'a ban k'a sigilen bɛ k'i dɛ k'a senkuruw filɛ n ko e sen n'an m'o dilan a bɔra min kɛ ka tigɛ nɔ maa ye bilen malala k'a ye jamakulu dɔ ɲɛ na don dɔ k'u tun bɛ ka ne ɲini ne ka yɔrɔ ɲini k'ale nana u bila ne yɛrɛ ma kuma bilen e m'a sɔrɔ ni kuma wa maa maaw don jamana kɔnɔ o dɔw bɛ ka waletaw ɲɛnabɔ nka u ta kiriti karata m'u bolo yen u da t'o rɔ o tuma e ye mun mɔgɔ ye a sera a la de san'a k'a muluku k'a bila don na dugubɛ tɛ dɛsɛ tɔgɔkun la a b'i se fa i kɔrɔ ayi non a b'i muluku minɛ dɔ bɛ kɔrɔ o y'a sɔrɔ o muluku dugubɛ sen o sen n'a mɛ n y'a dɔn gɛrɛsɛgɛ kɔni tɛ o mɛ n ko maa gɛrɛsɛgɛ bɛɛ don woni in kɔrɔ de sen fila i bɛ ala fo dɛ n ɲɛ tɛ wo dɔli ta la i bɛ ala fo dɛ n'i ye nin y'i yɛrɛ la nisɔndiya ko ye ani da tigɛ cogo i ta in cogoya fo k'a tigɛ mɛ fo k'a tɔ foro ka don n'i yɛlɛla o tɛ walawala sa wa gɛrɛsɛgɛ bɛ yan sen fila dɔw da tigɛ mɛ i b'a fɔ filenni jɛgɛ dɔ bɛ yen ko nana i b'o dɔn a dabɔlɔ ye tan ale bɛ dumunifɛn ta ji dɔ tan k'a ye ale tɛ se k'a kunu ka boli n'a ye juguya yɛrɛ bolomɔ ka tile boli n'a tɛ se k'a dun kɔngɔ b'a la a tɛ se k'a kunu ɲin t'i da a bɛ tila k'a bila manɔgɔw ni dɛbɛw m'a kɛ tan maaw ye kelen ye i bɛ maa dafiyɛba dɔw ye i b'a sigilen yɛlɛlen i b'a fɔ ko manɔgɔ sigilen hɛrɛ b'o dɔw nɔfɛ dɛ ani maa mun da bi bile tan ŋaɲaŋaɲa yarɔ yiri b'o la n y'o fɔ ka tɛmɛ ni dawolo bɛ bile a bɛ bile fɔ dɔw ta bɛ bɔ foloro a fara bɛ wɔrɔ n m'a fɔ n ko bulɔ kɛlen dawolo fara wɔrɔ k'a bile dɛ o ko tɛ dɛ nka n bɛ ala ka dacogo in de ma sen fila parce que dɔ na ta i sigi sisan bulɔ bɛ nin fa ko Seku Amadu y'a fɔ ne m'o fɔ dɛ ne kan bɛ min ma dacogo ta in de ko don o de ye nafolotigi da ye a tigi b'i ko dɔrɔn a bɛ to k'a da kucukucu ni yiri in ye ala bɛ hɛrɛ tɔ yiriwa a dawolo bɛ kɛ fa bɔ folo ani nsanfala bon nin bɛɛ ye dacogow de ye nsanfala façon dɔ bɛ yen n'o bɛ mɔgɔ la ani telu mais n t'o de f'i ye tele yiri bɛ yen ani sijɛ min bɛ kɛ kun na denmisɛn si jɛlen e ma san 45 sɔrɔ i ma san 50 sɔrɔ diɲɛ ka di e si rɔ mais n'i y'o dilan i b'i ta kɛ dɛ mais n'i m'o dilan i bɛ sa sɛgɛn rɔ se fila kuma ye nin de ye a faamuna Sayidikɛ filɛ Sayidi Nɛgɛru a ko ka ca dɛ donc maaw k'u janto nin na fura bɛ nin bɛɛ la n y'a f'u ye yiri 7 min bɛ yen n'i y'a ko muso tɛ fɛn k'i la muso tere tɛ fɛn k'i la bilen o ma fɔ wa n'i y'o ko kaba i m'a bɛɛ k'o ye bon u jɔn bɛ o fana la mais u yɛrɛ fɛ yen n'a fɔra ala k'an kisi ni dugumafɛn ye maa min k'i sisan u bɛ pikiri joli k'i la pikiri min bɛ k'i la a ka ca dɛ a bɛ fɔ pikiri in ne ma vaccin anti-vim o de tɛ yan ne b'a dɔn bari ne n'a tigiw u ye ne yɛrɛ sigi a kuma la k'i ye fɛn dɔ fɔ bi n ko ye jumɛn ye k'i ye fɛn dɔ fɔ an ka vaccin la n ko wayi o vaccin kelen n'i y'a kɛ a bɛ sa joli fɛ u ye sa qualité fɔ k'a fɔ ne ɲɛna fo sa 13 ka vaccin kelen b'o bɛɛ kɛlɛ k'o kama ko min mana na ko sa y'a kin sa in yera o sa ma ye o dɔrɔn k'u b'a pikiri kɛ o la n k'o ti k'a kɔ n ko bɔn daga kelen muso cere 7 mais an yɛrɛ sisan u bɛ baw ta la minnu b'a lagbɛsi
ninje che ba sa ni sa o kun beto pigiri ngula pigiri satan saba pigiri sa faramana faranda beto kala odo o muso chere wolonfla yiri wolonfla ne bala ni ya ko kaba kelengo kele atese fu ki labli o ala yo daljudu se Amadou ma bango Amadou isako ala sago ndume ka puma tire ka ye se fula afamna shoro mado mo sogole bana kata sibu ma kemeshingi aniko sogole bana nwati uni chew kala menina bela jelibi ki laje mama mo be shoro Amadou le ta WhatsApp sera fait 00223 79 79 19 99 41 1966 57 41 12 odo shoro ibora ki dado tere la shoro ma chama me utado tere sugu mula shoro ne mamme fara yere laje ife tere mala ka deme ka bola sabi ko tere be do ma chama na ka ereche tere be sigi chekela bi denkele abi yere kele afika ga sababu yere ki shi bela jelin tike iko tere yere be ke sajona se ara madum shoro mamme figi itere do ibo laje chuko wala se flow do mangu ni da koko naje ibe laje no te nana ndege fleur atene bla itere ofiyele non imane bla ngo ofiyo o inga sira ya voilà ni mami ngo me muso furla be kle ko kew o be nwele shego ma fe ka deni dota ne fle afle me o be ka ke fude fute ma kele be fle wanani di ma e clone to clone ni ne ala je ni glayro be min ta tere nomi lela ne bo gla ko dimo ni glayro tala ne fana ti choka do de ku ngono de akelo furu ka akatla kata nyondo tasumaro na dai ne te soma ya me ni glayro tala pe ne te so akake ma fa e drone ntu me ubeta do ko la folo ka ba ka soro kana bo te dabla de ni glayro bo la mo glayi ya me sino sunoka be wari bawo ngolo do dara de sunoka o sunoka be navolo gene ka here genga bu ikatso ika duwo na pew afika yi musula se fla be chela be musula men kwadimi teba gresega rete su foite soro daji ti woyo taga njoy no a che ube no daji boraya ni muso daro roka ba ikakene abane to ya wa muso ube no daji fana bora taga njuro gla kono ko dalola me otika maya dugale figi kode o doge ni mbala dale gla kono ikati dajiro te choba bara ma ke hoya o bala seifula aya jandonna ne ni fuye denwolo law nya fuye ngo muso hake dobi ma fe nyina ubeka bangi iko furuta ma basaba amo nyine ala fe parce que dalju mene bulu mi mana mine fura mine ka abeka amena na Abidjan ni ala sona na mena Abidjan sefula amena wolodo misifa beke me mi mata misifa obo fa me amena misi wolonfla fana fa ka boya ka labon beke wolodo na shi Abidjan dugukolo ka jongo jomma ko mana kala dashi amba ke andume mali kono ya me ande placera kata Abidjan o te ka ke wata de flabide wata mlene ande placera kata wolodo ka damine awantene kata bla fo jumashi o te doku ya o kuma amba mishi faya nanya asaraka boya asaraka bole ya ameta ni nashi ya anvese kula hama doni kata mama mago maka wolodo la ibo soro sa wamuga ni mi mago bala le tatna take griller parce que mi nyoro be na Abidjan dala fanga la bonke sécurité c'est fula ne temena ko de wari yoro do fe o mina moka so biu adama dew kumina ta mauka ye gaw be yuru ye jama mashi tese jama koro ni mago bala au dama de du manogore o don amanogo dange mami miseta de sécurité ke amako bula vraiment o bu jon anyi ko Abidjan ko sebe pour que ka se ka jama yere la jon o ni muno ma fe o takala ke griller o ku labe kabi kele sisa o ku bi ku togoji sefula be ne rebe o ku togoji aka sebe wala wolodongwe to wala no nanjuna parce que ameka tani akemia adamadole wala bo ante se katani ko do wari beta yo mama mi lo mo kan joli amano bem se katano ya ante se katano be surtout ale doni tama kemandi sisa wala donc sisa amena tagani o fensugu ye ko do wari o bu jija o ku hakli cho ala avec seliflache kalo koni a hakli na be ola seliflache kalo ni ala sona amo nyini ala fe na la radio o ma sefula ko imeni njogoro ni mami ngontere nfle muso do fle mo la fle
muso fila filɛ muso fɔlɔ o bɛ yen ka kɔrɔ o fana filɛ i b'a ci i bɛ 4000 ci n b'a bɛɛ filɛ ni min b'a la dɔrɔn n b'a yira i la k'a yiri yira i la i b'i ko i b'a ye dɔ bɛ fara i ka ko ka kɛ ko ye nin de ye ni den fitininw b'i fɛ n'i b'a fɛ n k'u lajɛ n b'u fana lajɛ n'o lajɛra den dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ denmuso dɔw bɛ yen a ka cɛko bɛɛ gɛlɛya e yɛrɛ bɛ sa k'a to a tɛ furu kɛ n'o o tere sugu bɛ den min na an fana b'o dilan cɛmannin dɔw bɛ kɛ a ka furuko bɛɛ gɛlɛya o gɛlɛya dan ye maa dɔw dalen don i b'a dɔn tere dɔ bɛ k'o tɛgɛ kɔnɔ wala a yɛrɛ ɲɛda kan i bɛ taa sɔrɔ a tigi fura foyi t'a la mɔgɔ bɛ k'a sata ye n'o yera kaban n'i y'o ko kaban o bɛ tɛmɛ bon ni ala ye latigɛ jugu boli i kan i bɛ laɲini ɲuman kɛ n'i ye laɲini ɲuman kɛ a bɛ wuli ka bɔ yen bon n'u y'u sigi yen nɔ don latigɛra kaban ala mana latigɛ kɛ fura t'o la tiɲɛ tɛ fura b'o la ni fura kun t'o la ala kun t'a fɔ a di u ni a si tɛ jebila kun a ye wele maaw jaabi maa minnu mana ka ne ala wele saya dikulu jahannama dakhirina minnu mana ka ne ala wele u bɛɛ don jahannama kɔnɔ u majigilen nin ye kuranɛ de ye ni dafu cogo min ko sa ko ala wele tɛ cɛ i tɛ taa i mako la an m'a ye o maa kelenw da olu bɛ ka nasiw publicité k'i b'a kɛ bitɔrɔ k'a mara sa joli joli dɔ wɛrɛ bɛ ka nɛni kɛ yan fɛ i ka boli i bolo wali i ka ala ne ko n k'a tɛ ja ɲina ala t'an bolo foyi t'an bolo ye c'est à dire que dɛbɛli ye wulibali ye daw la a banna e bɛ haya min fɔ kuranɛ la i bɛ min fɔ yiri la a bɛɛ ye tarafata hayini ye wulibali tɛ wulibali so tɛgɛnɛngolo i b'o da daga walo k'o si k'o mugu bɔ k'o da den barakun bara tigɛlen la o t'o fura bɔlen yan o kuma na fɛ sisan tiɲɛ tɛ yan alikɔli y'a ban jelituluni y'a ban tɛgɛnɛngolo mugu sera k'a ban k'i ka dɔnni tɛ tiɲɛ ye ko nanzara ta ye tiɲɛ ye kana ba nanzara ta mɔ mais fɛn min ye wulibali ye o de y'i ta ye ne ye o de y'i ta ye donc se fila ni maa min ko a tere ka filɛ nin de don i muso n'i ko n ka ko filɛ sego musow bɛ yen fana a foto filɛ n denw bɛ yen n den foto filɛ a bɛɛ filɛ 4000 o de don ani tɛgɛ filɛ bɛɛ ye façon ye voilà a bɛ d'i ma ni maa façon dɔ b'a kɔnɔ du kɔnɔ sibandɔ ni fɛn ninnu k'a bɛ sɔrɔ ten donc n'o yera dɔrɔn a yiri bɛ ko nin den min filɛ muso dɔw bɛ faransi olu b'a kɛ a muso kelen bɛ yen n b'a fɔ k'a barika da maa tɔgɔ ti fɔ n t'a jamu fɔ a y'a ka denbaya bɛɛ n'a ye min n'a denw ci ni y'o filɛ n b'o cogo f'a ye ni min n'a ye min ci a y'a den bɛɛ ci k'a ba in cogo rɔ muso ye ɲɛ sɔrɔ a ka ko la waati malo n'o tɛ u ɲi da n kun b'a n'a ka famille kan ka se degré dɔrɔn ala b'a dɔn mais ala tɛ u ji dɛ ɲarɔ afiriki yan n'u b'i kɛlɛ fɔlɔ u bɛ don i ni cɛ cɛ n'u bɛ muso kɛlɛ u bɛ don a n'a furu cɛ cɛ n'u sera ka don a n'a furu cɛ cɛ walima i ni wolodenw n'u donna i ni wolodenw cɛ ni dɛbɛli juguw ye ka ban i den bɛ bila i la a t'i lamɛn bilen bon i cɛ b'i kɛ du kɔnɔ komi bo b'i la donc sisan fɛn jumɛn b'o kɛ don a t'a labɛn a b'a labɛn o bɛ yen i sago ala sago a faamuna n b'a dɔn bɛɛ lajɛlen y'a faamu fɛn fɛn mago bɛ seko la a kɛra tereko ye a kɛra wolodon ko ye n b'a dɔn wolodon ko bɛ ka taa halisa awɔ wolodon ta bɛ ka taa su ni tile o bɛ ka taa i ye 20,000 min fɔ a kana kɛ mɔgɔ kɔnɔ ko sisan t'o ye yan dɛ o ye Abijan o ye Abijan ye n'o tɛ wolodon yɛrɛ min bɛ ta 5000 ta sisan o tɛ yan bilen o depuis asuran waati ne m'a fɛ ko n y'o jɔ mɔgɔ min ta kunbɛ yan n'o ma n'o ta e ni maa min ye don kelen ye o de bɛ d'o ma a kɛra ten n'o tɛ a bɔlen nin yɔrɔ la sa o tɛ yen mais n'an bɛ taa Abijan an b'a kɛ pour que nɔgɔya la Abijankaw sɛgɛnna ne b'a dɔn dɔnni yɛrɛ dɛsɛ bɛ yen de tellement que ne bɛ Abijankaw kuma cogo ye ne yɛrɛ bɛ siya dɔ ten mɔgɔw taar'u sɛgɛ quoi walayi i b'a dɔn ne n'a dɔw ti ɲɛ o ne yɛrɛ bɛ se k'a tigɛ ten n b'a fɔ dɔw bɛ n'a fɔ ne ma u ye nin gɛnna n ye 500 bɔ n ye 50 bɔ ne b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la kana na wale kuma fɔ ne ye ne to yen n'o don ne ɲɛna aw yɛrɛ ɲɔgɔnw ma a ye n fana janfa i ni maa ɲuman ye ɲɔgɔn bɛ a t'a bɔ i ka nin bɛɛ fɔ ne ye o to yen bani ne ye wariko f'i ye ne yɛrɛ b'a fɔ a dɔw ye ta wariko tɛmɛna ne cɛ u b'a fɔ ayi n ko bon i ma ka nin bɛɛ fɔ ɲɛna hali ni ne ye wari to yen sisan o ta ye ne y'a to yen ala kama kun dɛ e ka kuma in kama ne y'o to yen donc k'o kama n t'i dɛmɛ n t'i dɛmɛ o t'a bɔ wa a dɔw a bɛ k'u dɔw ɲɛna ko n gɛlɛyama don o tɛ o o ye hɔrɔnya na cogo di n'o tɛ ne b'a dɔn dɔnni yɛrɛ ɲuman dɛsɛ b'u la walayi u sɛgɛnna mais ala sɔnna an bɛ taa an bɛ taa ni ala sɔnna an bɛ taa bɔ an burannakaw bɛ yen wala o mako an bɛ taa jigin i ko an bɛ jigin PK 18 n'ala sɔnna layilayi misiri ɲɛfɛ dɔɔni n buramuso nisɔndiyalen sigilen don kan kɔnɔ sisan ani n burannakaw bɛɛ lajɛlen
n b'u bɛɛ lajɛlen fo muso dɔgɔkɛ tɔgɔ la n bɛ Alasani Daramani Watara ka garde corps bɛɛ fo muso dɔgɔkɛ tɔgɔ la ni ne jigira ye ne b'u minɛ Alasani na u bɛɛ ka na ne nɔfɛ ye sa o fana ye julaya yɛrɛ jayɔrɔ ye Alasani b'a dɔn ko julakɛ dɔ fana nana ko in bɛ kɛ ten an n'an dɔ sa dɛ a bɛ kɛ ten donc ni Ala sɔnna an bɛ taa an bɛ Côte d'Ivoire bɔ an b'a jɔbu ka gɛlɛya la mais k'a fɔ bɛɛ k'i labɛn an bɛ mɛn wa mɛtalu parce que mɔgɔ bon n'a kuru kɔnɔ ko na taa mɛ i bɛ ka taa kalo 2 ni fɛn o tɛ sɔrɔ a la voilà k'a bɛɛ ɲɛfɔ maaw k'u labɛn o tɛ sɔrɔ a la an kɔni ni Côte d'Ivoirekaw y'an sɔrɔ ka s'a dan na o ye tile 15 ye Sefula o don e yɛrɛ ɲɛ tɛ ko in na yan Soko ne bɛ tile kalo 1 wɔɔrɔ est ce que sunkalo in na sisan bɛɛ bloquelen don ko Seko Amadu tɛ ka baara kɛ sunkalo in na bɛɛ bloquelen don ɔ ni kalo in banna maaw fana u tɛ iri kɛ u mago nɔfɛ yan bon ne dun b'a fɛ ka taa yɔrɔ dɔ la a tɛ ja dɛ donc sisan nɔ Côte d'Ivoirekaw ta bɛ da tile 15 ma mais Soko n'i ko baara tɛ ka kɛ o y'a ye i tɛ ka maa reçoit n'i ko baara tɛ ka kɛ baara kɔni bɛ ka kɛ dɔ t'a faamuya baara bɛ ka kɛ baara bɛ ka kɛ su ni tile nka mɔgɔ tɛ reçoit yan maa yɛrɛ tɛ ka reçoit parce que u fana y'u ka sukaro dun ɲɛna o fɔ kelen kelen Kulubalilakaw bɛ yen u bɛ k'u ka sun tigɛ sisan ne fana bɛ yan donc ni ye n to yen fana b'i to yen dɛ ɔ ni sunkalo banna an bɛ jɛ k'a kɛ sisan o b'a sɔrɔ sun t'an jɛ Seko Amadu ka numéro 79 00 223 79 19 99 40 66 57 41 12 vocal Seko carte ko a bɛ ka taa an bɛna maa 2 dɔrɔn ta Seko nafa ka dɔɔni fɔ a kan Seko carte k'a fɔ an bɛ sɔrɔ ka maa 2 dɔrɔn ta kosɛbɛ voilà Seko carte bɛ ka taa a bɛ ka taa a bɛ ka taa tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka taa Faranzikaw yɛrɛ b'o la Côte d'Ivoirekaw b'o la u bɛ ka taa ani Amérique yɛrɛ koyi n ye maa 3 bɛɛ k'a ta ka bɔ Amérique sisan maa 3 ka bɔ yen Seko carte ko o bɛ ka faamu non a bɛ ka faamu donc i b'a labila ni Seko duman fila dɔw tigi voilà mɔgɔ bɛ se ka weleli kɛ Seko ka numéro tɛ Seko ta ye WhatsApp ye bɛɛ lajɛlen ka vocal ci Seko ka WhatsApp kan i bɛ wele ka Sefula yɛrɛ ka numéro la min ye 75 68 68 57 i sogora min na n'Ala ka jɛ o bɛ f'i ye n'Ala ka jɛ 75 68 68 57 n'i ye weleli kɛ n'Ala ka jɛ an bɛ mɔgɔw maa 2 garisɛgɛ ɲumantigi o de bɛ ji feere bada la maa ma se ka don bɛɛ lajɛlen bɛ taa carte kɔni ta san complet 10,000 ani 2 k'i ka yiri fɔ i ye k'a saraka f'i ye sa kurukara o y'an jɛlen fana ye Ala kama tɔɲɔli t'a la n'a m'i kun minɛ a to yen fana a tɛ tɛmɛ o kan Seko jɔyɔrɔ bɛ jɔn ka adamadenya la Seko ye jɔn ka ko bɛɛ ye hɛrɛ tɛ na maa ma n'i m'a ye o Sefula Seko tɛ tiɲɛ n ko y'a dalen sitana maa la de ko ye e sitana maa kana jigin ko bɛɛ b'e cogo la dɛ ni Seko dara maa sanimaya la walahi ani wayu ka kan i y'a mɛn o de la ne ni dɔnnibaa dɔw bɛ yen n bɛ o ye don dɔ ni ne ye nin kelen o kelen sɔrɔ sigi don o don débat la a tɛ da don Seko ko kuma rɔ i n'i ka kalan n'i ka duguturuya bɛɛ i bɛ tigɛ i yɛrɛ la a la Seko ye wulibali de ye mais u bɛ Ala ka kumakan dɔw de fili diyagoya la parce que u y'a ye dɔw balola a la balo in tɛ o anw b'a nafa de dɔn n'o tɛ anw bɛ min yi mɔgɔ bɛ se k'o di ne ma wa Seko Amadu yɛrɛ wololen tile ye min kɛ sa diɲɛ bɛ se k'a kɛ ɲɛ ni diɲɛ y'a kɛ ne ye ne tɛ Mali balo wa u ka taa ye ko ye nin de ye a bɛ faamu donc Seko ye wulibali de ye maa tɛ Seko ko la n'a ma ye a kɛra saya ye a kɛra ko ko ye a kɛra bana ye a kɛra nafolo ko ye hɛrɛ wali bɔnɛ a Seko bɛ da i la a bɛ faamu o tuma na Sefula Seko ye wulibali ye kelen Sefula nafolo ko kuma in nafolo o b'a ɲiyɔrɔ la o bɛ yen voilà ɲuguba saga 2 ye mais Sefula n bɛna kuma laban ni fɛn dɔ ye dɔ bɛ Itali a k'a jija a ka nin lamɛn walima n balimaw k'u hakili di a ma n'u y'a dɔn ne t'a dɔn quoi a bɛ i komi mɔgɔ de y'a ci k'a sara ne kɔ a bɛ Itali a ko i ye nafolo baara kɛ dɔ ye a ɲana a tigi y'i ka numéro di yan n ko a tigi ye jɔn ye o ka nafolo baara ɲana e de bɛ n'o fɔ ne ye ayiwa n ko b'a yira k'a fɔ de e tɛ dugaden ye i tulo bɛ kuma in na a ye ne fɔ tan
ani minnu bɛ ɲɔgɔn na réseaux sociaux ka nafolo baara ko la I ɲɛna ko de Seku Amadu ye Seku Amadu balola a dara jiri ndara jiri nye kalango in de donna senkɔrɔ de ndala jiri wa min yira ndale la o ka bon ni kalango in ni ko k'i b'o la kali Ala b'i halaki k'i kɔ bɛɛ halaki kasara koba dɔ Ala y'a jira n na o bɛ n'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ ko vidéo dɔ tɛ aya ne kɔni t'a tigi dɔn dɛ parce que a m'o yira ne la a ye nin yira ne la ne kɛlen k'a fɔ a ye tan n ko tigi de bɛ n'a fɔ e ka n'a fɔ ne ye ko ne k'e dɛmɛ ko ne de y'ale kɛ fɛn ye o yɛrɛ tɛ se k'o fɔ n ko kuma o b'a yira o ye fitiriwale den de ye hɔrɔnden b'o kɛ yan bon a filɛ ni ne ye Mali co kɔfɛ jamana min t'a den ɲuman fɛ jamana min den tɛnɛ y'a den ɲuman ka arrivé o de jamana cilen filɛ u fɛ mais Seku Amadu Mali bɛ sɛgɛn a minɛ kɔnɔ n ye layidu ta bɛɛ ye hali n'u m'a dɔnlen n'o tɛ u ɲɛ bɛ dɔ la sa maa min tun bɛ ka marifa ci e la kunun an kɔrɔ e m'olu groupe jɔlen bi Mali galon b'a bɛɛ kama la hakili t'a hakili de n'a fɔra an bɛ taa kɛlɛ la sini o b'a bolo kuru kasi de e bɛ ko kalama wa sini kɛlɛ bolo bɛ kurubi de jamana in bɛ k'anw ta ye sisan wa jugu minnu b'a kɔkɔrɔ ne tɛ mɔgɔ dɔn a la a bɛɛ na malo bɛɛ na laban ko juguya I dan bɛ jɔ la ko i ɲi yarɔ o bɛɛ fa ko bɛɛ juguya parce que e dan b'a la k'e ɲi don k'a sɔrɔ u bɛ min na dibi dɔn Seku Amadu ye min kɛ o de b'o dɔn I b'o mɛn donc ne ye nin fɔ tan a tigi ye a labanna ka min fɔ ne ye ko aw b'a la Mali kɔnɔ yen saw a ma neni a ma dan sago donc kasara koba dɔ bɛ na a sɔrɔ Ala y'o latigɛ kaban o kasara in n tɛ na don yɔrɔ bilen an b'a to tan wala n'a mɛnna don min na a fana bɛ n'a ye a kɔni ka diɲɛ a ka diɲɛ bilara sisan danger la Seku Amadu de y'a fɔ fɔ n'i y'a sɔrɔ Ala tɛ yen n'o tɛ ne kɔni dara la Ala bɛ yen kaban o layidu dira n ma donc k'a f'u ye nin mɔgɔ sugu de bɛ ka mɔgɔw kungo gɛlɛya mais ni maa min mago jɔra a la sisan nafolo baara na yuguba ɲaga e bɛ k'a baara halisa bon ne bɛ k'a baara mɔɔw ye mais n bɛ k'a baara laadiriw ni hɔrɔndenw ye maa laadiri hɔrɔn kana fɔ hɔrɔn dɛ kana dɛsɛ k'o fɔ dɛ hɔrɔnden maa min tɛ hɔrɔnden ye o bɛ se kɛ hɔrɔn ye I bɛ dɛsɛ k'o fɔ n ko de y'i ka jamana in kɛ tan n'o tɛ ne ye dɛmɛ e kɛra fɛn ye a b'a bɔ e ka t'o fɔ maa wɛrɛ ye k'o ka taa ne fɛ yen ko ne de y'ale kɛ fɛn ye e yɛrɛ tɛ se k'o fɔ ɔ kuma ma ban o min nan'o fɔ e b'o dɛmɛ yan n'i y'o dɛmɛ i m'i yɛrɛ fa anw ta ye daliju ye daliju n y'o fɔ bɛɛ ɲɛna sɔrɔ cogo si tɛ nafolo la I ye minɛnfa k'o sigi saki fara o carton fara o portefeuille sigira o bɛɛ ye ko wɛrɛ de ye anw t'o si dɔn mais daliju ye dawula de ye kuma banna nafolo ye daliju de ye ka dawula sɔrɔ dɔ ka da I la ka hɛrɛ k'i ye kanu kama mais u fana sigi bɛ ko danaya ni dawula tɛ hɛrɛ di maa ma koyi ko fɔ I ka wuli I jɔ kɛ ka wuli I jɔ kɛ min ka wuli I jɔ kɛ min I t'i daminɛ ka bɔ yan nzɔnw ni aw namaratɔw bɛ min sɔrɔ maa dɔgɔla b'a sɔrɔ wa o t'o sɔrɔ olu minnu bɛ o la u minnu ye maa tɔrɔnbɛlaw ye ani ka maaw dɔgɔya nkalon kan aw bɛ min sɔrɔ sɛbɛkɛla b'a sɔrɔ a y'a da gɛrɛ a yɛrɛ la koyi Ala ka halaki bɛ nana a ma yani dɔɔni a fɔra ko dajali jigira mais Mahdi fana jigira dajali jigira mais Mahdi fana jigira u ka segin a kan u bɛɛ ban pewu dugukolo in kan ne bɛ ka dafiw kɛ don o don I tulo b'a la a faamuya yani n ka ba kuma in na n bɛna n da se kuma dɔ fana ma u ka kuma magankaw fɛ kosɛbɛ maga wuruwa u k'a fɔ a ye ɔwɔ ko karamɔgɔkɛ dɔ bɛ Mali la ko k'a ka alikama dayɛlɛ mɔɔw ye silamɛw ka taa seli ko bana tɛ yen ko foyi tɛ o yɔrɔ in na o bana doni tala Ala fɛ k'a k'a dayɛlɛ mɔɔw ka t'u ka lɔjanseli kɛ u y'an wele lɔjanseli mɔgɔw ka taa kɛ k'ale tɛ ka kɛ wa a datugura dɛ u ka siran Ala ɲɛ u ka alikama dayɛlɛ se de bɛ ale ye ale de bɛ jamana in tɛna bi sini ale de y'a ko tigi ye a k'a kɛ Ala ye a ka alikama dayɛlɛ mɔɔw ye mɔɔw ka taa seli a n'u b'an ka jugumanw kɔni fɔ n'an ye hɛrɛ ɲɛsin fana u k'an k'o fɔ dɛ ni maa min ye nin hɛrɛ dogo an y'u ni Ala to ɲɔgɔn na u ka taa fɔ a ye
alikama datugura hiji balla o makia mais coronavirus ko yi amatema ni mise hiji balia mais to abutu ka ko la voilà ni mise ka hiji bali wa jemuli ko ri che kuno hiji ko yi so ya mais I am wop maro de ko ni che kuno o ya fara so ala kira ka hiji ko yi che ka maka ka daile mo dap maka ka daile o kuma na fe o inga kuma la ban afamna so ga jara ma fo mafla amulu ta so kana ni mam sira ka dun o be se noble di so nango bon nere bulu wati sera o papier ko ni bara papier ko bare ba se na ni mami nana ni ala sona o be ki dashi babinani awo barako frère barako babinani papier ko babinani mais so ga ni do karaba ka di ni do ma nyo fiyo e doni munu nga giri ko sebe ni muso ko ate chefe yaro do ba ke fu be che do ya o doni ba ti bolo mimi se ga keta do to ke wala o kanu yere nege ni an soro ola afuru kana weleli ke yawo afuru wala yayi ni an soro ola bala jele ga vocal ci so kamadu ko whatsapp kan ni mo bala banya be numéro 7 la ya famu ni o che na unye nyon soro muso ibita de ola kaso ise ko to la est-ce que ya famu donc ni do karaba ka di domo odi oyi afamna mais cha bana kele ga ma cha ma sengi bo che ya bana do be ne ba do frake nga do be nda frake ndemi frake I wolo la ni minyi ani mammi ere ko ni dona musokoro fo ka kenye nyuma ni kini muso sugu be mo tawo furulo wo ko kew ala nana jangaro bi ka che ya faawro o furata ne bulu mais faible o ba fa choko di impuissance sexuelle wala mise ka doko la isa wala sago afamna so sanu bara ni jama bara sanu bara be ka kefana ani kuru bara kuru de jama yo ya me kuru doron jama kuru wala ami ko ke angola ka oni few me ka ko ke kusebe donc ni mamma ko kero la sigo amadu o wanedi inshallah ibe dalula bara ma dawla o yenga bara mais ma be manyi ni ngawla ne mo fo ya de go dawla e ko ya yofo dawla e ko ika nyamakalaw de kanga femi folo nyiro de wi mais olu to nyini dabara damate foi la se mogoma na la simo dabara kele ba ci dabara mana kero here la simo dabara kele bo ban fo nyuma dama ni dabara be nyuma fo mais dabara mana juguma fo ka here la sima o dabara kele bo here ban iklobo la wa be here tigi fana fa ibi jando kuma ina donc dawla e bara fendi sefula peut-être mo soko kuna fen mi dina bana mi wala kuna fen be sefula o furakeli o inga barai o fura nyuma o memulo muso munu mbe ni utara cheka gla kono no wulila ku jodro jibi jigu senga la fe o ji kwasagi o kuma muso dawbe o mana gresega soro chebi na jenu wi ni chejera no wi sugola dron o be koli o klefla chedo be jina ere be ni joku shuruti ama wala ma do be o be o boloke ku bugo kono la o kono ko bani do kunnu fura be ne bulu ni mo goite de so do be o be na de yira ile suno cho do be kulunu nje yani shanu be no yira ila o kuma na fe ni mo fura ko ni bo kan yere sege fura timine mo jango ka dinzoro atetmo awo so ma chama be commentaire le buga nyingal ke fendo mami me jamana ko fe na be fa kana ere shuko fe na makula e be ka chugodi ani be kuma re folo kana wa na be nadi bonne ni e kanga pma parce que e be nati ene na nati ni e kungo na na ke bamali baye kuma ne bo ta ateketi de ni doni don ni e doni do itega ni yere photo te ya ambi don ambe babela na babela ni be na ve nake ambe block amba fo na ni na na oro ika de nga ko ni yere taw ambe ba be ka amba ke me ka wuli te nyasa kani chu no me okera ya do mabo jamana do rangoro kana mo saba aya ni de jamana fo ko mi ya fo kaba utaka cho ne clara ku passer sara o mo mo tena wano mogo saba ne de ya be passer sara o fana ko gele de bo tike ya bli ni u ye ka ko le do be ka sigi o kana yete de ko do de kera sabe da mamme boy region na kana ite na fanga pma ame pma ke vogali kachao ne ba lame ne be sitamo ne rabi nda ko wari damare kamo pma do ambe ko ka betalame me beta soro ma keme sigi beta soro ma binani ma biworo beta soro atobe ma kuluni
o bɛ kuma dɔrɔn u b'u ka sugo fɔ e b'i ka sugo fɔ ten e b'a fɔ i ka crédit la mais ne b'a jaabi e ka crédit la de kan ka e ne kan ka bɛn fɛn dɔ kan wala kuma ye nin de sabi mais sugo bana furakɛ bon o ye n ka sebisali yɛrɛ ye n b'o kɛ n bɛ banaw furakɛ kosɛbɛ voilà mais maa selen saya dakɔrɔ k'o cɛ kɛ wotoronin dɔ ka na dan n'a ye ne nin tɛ o kɛ quoi n'i ye ɲininka a la bana sugu min don an b'a lajɛ n'an bɛn n'a la n bɛ se min kɛ ni n y'o dɔn o tuma n bɛ sɔrɔ k'a fɛ quoi n'o tɛ ala y'o di yan sisan ninnu na fɛn non a ma se o la o hôpital tɛ koyi a banabaatɔ da ambulance ka taa o tɛ hôpital yan i tɛgɛ yelen dama bɛ fɛn min dilan tiɲɛna donc a dilaman ko quoi ni maa min bɛ yen ko bana sugu b'i la k'a daminɛ maraw ni sisanw ni fɛn ninnu na ni o ko ninnu ni kɔnɔdimiw ne kɔni Seko Amadu ka sebisali y'o de ye voilà mais f'u k'u dege a la ka da la ko mɔgɔ tɛ taa maa fɛ ten ne tɛ est ce que ne bɛ se a bɛɛ la ne bɛ se dɔ de la voilà mais n'an bɛn'a la n'i y'a dɔn n bɛ se min na n'o don n b'a kɛ baara ma ban a faamuya kabako da bi o ye ye n y'o f'i ye o daga kelen in kɔni o de y'a ye k'a don dasi 100 dɔrɔn k'a sigi i ka so juguw ta cɛ yɔrɔ balima juguw n cɛ somɔgɔw y'i jɛra ka ɲa jara muso dɔw bɛ yen u ye furu maɲumako bɛɛ k'u n'u cɛ mais cɛ somɔgɔw tilara ka ɲi sigi u kan k'a kɛ i b'a fɔ olu de bɛ cɛ ka nafolo bɛɛ dun k'a sɔrɔ cɔ t'a yɛrɛ la o daga sugu i b'o de don i k'a sigi i n'i denw i b'a sɔrɔ a n'a cɛ yɛrɛ bɛ bɛn na mais cɛ somɔgɔw bɛ ɲini k'a kɛnɛ ɲini donc sisan i bɛ daga in don dɔrɔn 100 k'i sigi o b'a bannen i ka nafolo da o bɛ yen gunjɛ daga bɛ yen nafolo da fɛ o fana bɛ yen o bɛɛ bɛ yen Sefula o nafolo daga in tɛ yan ala dasiba 80 o fana bɛ n bolo mais a tɛ kɛ bɛɛ ye mais Seko sa min na ɲuguba ɲaga ni nafolo da ni maa min y'a kanu k'a fila kɛ a bɛ se ka kɛ o de ka ɲi n'o yirigili min bɛ kɛ ji cɛ tigɛ olu baara in de don n'a y'a fila kɛ o de ka teli yɛrɛ de voilà mais n'ala ye maa min kɛ sɔrɔtigi ye ni fɛn b'a kun a b'a ka nafolo lakana cogo min na daliju b'o fɛrɛ la daliju b'o la nafolotigi ye maa ye n'i ma i yɛrɛ lakana i bɛ sa k'a to an bɛ émission na fɔlɔ quoi an bɛ émission na fɔlɔ a fɔra ko k'u wele e bɛ kuma a bɛ kuma WhatsApp kan quoi WhatsApp vocal oui i b'a ci an bɛ émission de la fɔlɔ n terikɛ ok baasi t'a la voilà fɔra a bɛ wele kɛ dɔ in kan quoi vocal bila bɛɛ ka kɛ vocal kɔfɛ mɔgɔ diaspora bɛɛ i kɛra Mali kɔnɔ i kɛra diaspora i kɛra Ivoire i kɛra fan o fan bɛɛ lajɛlen ka kɛ vocal ne ko diaspora yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ye ba maa min bɔra ka taa fɛn ɲini ne t'o kɔrɔ dɔn tunkaranke wa n b'o de kɔrɔ dɔn fɛn ɲini na diaspora maa min bɔra a sigiyɔrɔ la o mɛnɛ ka kuma in fɔ ne tulo kɔrɔ diaspora Ala kibaru n y'a faamu n'o fara n ka dɔnni ka di ne b'a f'i ye n ko maa bɛ kalan de o ye tiɲɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ WhatsApp 00223 79 19 99 41 minɛ 66 57 41 12 Seko o faamuna Seko maa dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ taa don ko o ko la laban t'a la wala bon o bɛ sɔrɔ min na o ye wolodon saraka dɛsɛ o bɛɛ bɛ segin maa wolodon saraka bali k'i bɛ kɛ komi i dangalen don o de tɛ fɔ u ɲɛna maa min wolodon ma saraka hali kan ka siran a jɛɲɔgɔnya la awɔ maa wolodon saraka bali n ko o damelɛkɛ b'o ɲɛminɛ ka da n'o ye kungo damarɔ wa a tɛ hɛrɛ laban a mana i kun don hɛrɛ la o b'o sama ka bɔ yen den wolodon saraka bali ala bɛ se ka wuli k'a jɔ a ba fɛ k'a fɔ maa kana nin fɔ ne ma wala o tɛ danga ye sa wala den wolodon saraka bali b'o kɛ a bɛ kɛ minkɛla a bɛ yaala maaw kɔ i yɛrɛ sago tɛ minnu ye a bɛ mini kɛ a bɛ tulo gɛlɛya ka kɛ kɛlɛ wani a t'i lamɛn mais kow kɛli namisa bɛ k'a la musomanin bɛ yen a cɛmanin bɛ yen wolodon saraka dɛsɛ b'o kɛ i ka alamisaden ninnu n'a fɛnw na samididenw na jumadenw a lajɛ jumaden yɛrɛ jumaden donni dan bɛ dɔw kun hali o balo t'o bolo o sigi bɛ halisa n'i m'a saraka i bɛ sa sɛgɛn rɔ wala a faamuna Seko maa dɔ bɛ yen u bɛ gulɔ min dɔw bɛ sigarɛti min dɔw yɛrɛ bɛ kulonkɛ ka di u min jɛnɛya ta fanfɛla ye kosɛbɛ Seko yɛrɛ b'a dɔn den b'a kɛ dɔw yɛrɛ b'a dɔn u cɛ b'a kɛ dɔw b'a dɔn u muso b'a kɛ dɔw b'a dɔn wolodenw b'a kɛ u bɛ gulɔ min u bɛ fɛn caman min silamɛya dɛmɛyɔrɔw tɛ yan wala Seko o furaw bɛ yen wala silamɛya dɛmɛfɛn de y'o ye e t'a dɔn ko nin ye kojugu ye e ye fɛn o fɛn fɔ nin ye sisan nin bɛ haramuna mɔgɔ kan nka nin bɛɛ ye dɔw ka kɛwale ye
Sefula fura bɛ nin bɛɛ la ne bolo a dulɔmina n'a soɲali fara den ka soɲali kɛ ni maa dɔ bɛ yen ka fisa n'a ye mais den bɛ taa ka fɛn soɲa o bɛɛ bɛ n'a da sago f'i ma daliju dɔw b'a la n'an y'a kɛ a bɛ sumati a t'a kɛ mais maa min ta b'u sanga ka se fanga la wagati bɛɛ problème o bɛɛ y'a kelen ye Sefula o bɛɛ y'a kelen ye a daliju bɛ yen o n'i y'o kɛ dɔrɔn a bɛ basigi mais wolodo saraka dɛsɛ dɛ ne da bɛ wolodo sarakali de la ka tɛmɛ a bɛɛ kan n'o kɛra i b'a a bɛ basigi Sogo yana an bɔ kuma kɔnɔ an da magara cɛw ka bana la i bɛ taa sɔrɔ bana dɔ bɛ musolakaw fɛrɛ sɛgɛn i b'a fɔ cɛ ti nimisi wasa sɔrɔ o la kosɛbɛ fura b'o fɛrɛ la Sefula fura b'o la fura bɛ o la Sefula yiriw b'o la n y'a dɔn ne yɛrɛ bɛ muso dɔw ye olu b'o dɔw dɔn a la ne bɛ yɛlɛ u la de a bɛ yiri fila fɔ ten nka a sabanan ala t'o yira a la o tun ne b'a la o t'o dɔn parce que olu b'a kɛ ni kunkolo gɛlɛya ye ni ko ninnu tɛ kala Bamakɔ bɔlɔn kɔnɔ tile kelen o tɛ o i bɔra min u bɛ ka o minnu kɛ musow ka sokɔnɔ gundo ninnu Sefula o ta yɔrɔ ka jan dɛ ka jan Sefula mɔmusotigi bɛɛ bɛ dɔ dɔn o la mais ju b'a la ta yɔrɔ yɛrɛ b'a la a dɔw bɛ yiri fila fɔ a la a sabanan ala bɛ bolo biri u da la u t'a dɔn n'i y'a sabanan yira u la muso bɛɛ k'i bolo i b'a fɔ ko a bɛ kɛ so kɔnɔ i n'a fɔ ko wɛrɛ ja min t'a cɛ o bɛ don a cɛ dɛ fura dɔw bɛ muso la fura dɔw b'a la Sefula a n'a furucɛ ɲɛ kana da ɲɔgɔn kan dɛ n'aw ɲɛ dara ɲɔgɔn kan dɔrɔn baara sɔrɔla o tuma na sisan o de ye fura dumanw ye mais ne ma muso si ye n'ala ya ko nin fura diya i mana min ye o n'a ka kuncɛbaya bɛ n'a sigi o ɲɛnakɛ yɛrɛ b'i dɔ dɔn Alahu akibaru Sefula dɔnni in tɛ sɔrɔ ten a tɛ ten yiriw b'olu la dɔrɔn k'a wuli k'a min mais dɔw yɛrɛ nan'o yiri bɛɛ bɔ a la dɛ n ye dɔ sigilen kalo kan fɔ la don dɔ anw ka jamana yɛrɛ dafɛ jamanaw bɛɛ yan o den dɔw da don dɔnni ko kuma la n ko ne bɛ kasi di walayi ji yɛlɛla kulu la i bɛ jamana min na i bɛ dɔnni dugu de rɔ yan ye fɔ maa barika bannen minnu bɔra ka taa ala kari kɛnɛ ma de dɔnni dugu i b'o de rɔ yan Mali kɔfɛ i bɛ escroya de sɔrɔ sisan kɛnɛ ma mais escro bara kana sigi yan o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ maa fakulen sɛyara jamana in de kɔnɔ n'o tɛ hali sini an d'an b'a la jamana in de i waso n'i ka hɔrɔnya n'i ka cɛya ye yɔrɔ bɛɛ i bɛ tugan fɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali n'i ni jamana wɛrɛ denw bɛ si bon kelen kɔnɔ foyer la i ka hɔrɔnya ka bɔ a dɔw ta ye mais nkalon don wa jamana caman b'an da fɛ yan i ye min fɔ sisan ko diaspora ne tun tɛ ne m'o kɛ mais n'a kɛra tungarange ani SRL ne yɛrɛ y'o kɛ san 21 san 21 Somali ni Eritrea ani Sudan ni Djibouti ne b'o yɔrɔ dɔn ka tɛmɛ Mali kan o a bɛ cogo di ne ma tunga kɛ nka cɔ karabu yi bi an t'o de dɔn parce que anw kun t'a dɔn k'i bɛ se cɔ tunga fɛ k'i pare wali dugu la i komi o waliden o jamanaden ka kɛ o jamana la i b'a fɔ jamanaden anw kun t'o dɔn parce que anw m'o kɛ tungarange ye mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ kɔfilɛ a fa dami la a faso la i bɔra ni hɔrɔnya min y'i ka so i ka t'i sigi n'a ye o tɛ tungarange ye mais est ce que tungarange ye maa ye maa min taara a yɛrɛ kɛ kunjɛbani ye wali dugu la na dɔ kɛ an fɛ yan n'o tɛ an ye dɔ kɛ yan dɛ a faamuya a diyara n ye Sogo an b'i fo kosɛbɛ m'a dɔn an da sera fɛn caman ma dɔ kɛra m'a dɔn kungo nasi bɛ ka bɛn halisa kosɛbɛ musow ka furuko ta ye o bɛ n bolo an bɛ taa n'a ye Côte d'Ivoire fana den o don an bɛ taa ni o fana ye Côte d'Ivoire a bɛɛ b'a cogo la ni min mago b'o la Sunkalo Bacɔ filɛ nin ye n'u ye hiri k'a kan an b'u ta d'u ma mais Côte d'Ivoire kɔni an bɛ taa n'a ye an b'a don kɔɔrimugu la ko ɲuman ni ala sɔnna Sogo an b'i fo kosɛbɛ i sɔnna k'an fɛ teli min kɛ bi ani ka direct ba nin kɛ tuma dɔ jɛmɔgɔ caman kun sɔgɔlen b'an na i ka kumakan laban bi émission kɔnɔna la n ka kumakan laban ye min ye toujours n b'a f'u ye maa minnu bɛ tunga fɛ u k'u farati a maa kolonw ko don n tɛ maa ɲumanw n'an bɛ ka baara kɛ o n bɛ muso dɔ fo muso dɔ ye ne wele semaine tɛmɛnen a ko ne n'an ka duguden dɔw an y'an bolo fara ɲɔgɔn kan Sego an bɛ 50,000 ci ma i ka dugawu k'anw ka dugu ye ko i ka dugawu k'an ka dugu ye ayiwa a m'a fɔ ka nasi bɔ an ka dugu ye ko ka dugawu k'u ka dugu ye hali ni wari in b'i da ne tɛgɛ kɔnɔ Sefula wari in ka surun na dɛ ala kama maa min ye nin kɛ
k'a to tunga fɛ o tɛ hɔrɔn ye est ce que o ɲina n'a fa kɔ o ɲina n'a gɔkolo kɔ o ɲina n'a danbe kɔ o de ye hɔrɔndenw ye u bɛ yen ɔ mɛ maa minnu sigilen bɛ k'u bɛ ka fiɲɛ ɲini Mali dɔnni la Mali danbe dɔnni la Ala ka fiɲɛ bila a tigiw yɛrɛ la ni ne da ka dugawu kɔni bɛ jaabi ko tiɲɛ don n b'o nkalon kelen tigɛ u ye maa minnu b'o k'o sɔgɔbɛ kɛ Ala k'u ban Ala ka fiɲɛ bila u la ni jɛkulu don Ala k'o ci ni jɛkulu don Ala k'o ci ni jɛkulu don Ala k'o ci n'o kɛra fɛn o fɛn ye Ala k'u dɔgɔya maa minnu bɛ ka fiɲɛ bila Mali danbe la Mali danbe dɔnni anw m'o de la anw ma taa porte-feu ta ka na maa fɛ ne b'a dɔn nkalonfin ma ne tɛ se k'o ɲɛ dɔn dɛ an ma saki sigi maa ye an ma foyi sigi maa an ma carton sigi i ka wari to i kun ye mais an mago bɛ Mali danbe la n'i ko yiri ni kuranɛ tɛ yen Ala ka halaki b'i ka yanni diɲɛ wuli don cɛ i mago bɛ fɛn o fɛn i tɛgɛ ti d'a kan n bɛ nin fɔ diɲɛ k'a tulo cɔrɔ ka tila ka n ka kuma laban kɛ layidu min taara diɲɛ o layidu b'a la Mali kɛlɛ bɛ ban Ala bɛ Mali dɛmɛ a la Mali dafɛla bɛ Mali dɛmɛ a la i tulo b'a la yɔrɔ wololi dɔ kɛ n bɛ Burukina fan fɛ tu jɔ kɔnɔ bɛɛ y'a ye su dɔw yera a la olu tɛ maafinmansiw ye o kɛra lebu da ye anw tɛna o bɛɛ fɔ nka an fana tɛ sira k'a fɔ an faso nɔfɛ ne b'o de fɔ ne balo tɛ co wɛrɛ la koyi Mali co e min ne balo bɛ wale co la e de bɛ a fɔ ko an da kana don tubabuw ka ko la i kungo de y'i bolo mais ne ni n balima ɲuman minnu taara yen olu bɛɛ bɛ na segin yan o laban ye Mali ye tɔɔrɔ min b'u kan an b'a dɔn n'i y'a dan ne yɛrɛ ma sɛbɛn min bɛ Mali ni jamana ninnu cɛ bi ni sɛbɛn ko dɔ k'a ka gɛlɛn k'a bɛ tunkarankew sɛgɛn Mali k'a sɛbɛn bɛ wuli ka bɔ yen ni sɛbɛn ko la an tɛna ye n'o sɛbɛn wulila ka bɔ yen bɛɛ tɛna sɔrɔ a bon ne yɛrɛ bolo o de kan ka kɛ anw ka jamanatigiw kan ka da don sɛbɛn ko b'an ka mɔgɔ minnu na u ka sɛbɛn d'a bɛɛ ma n'o ma sɛbɛn di fana an bɛ amarigo k'u kan ni se t'an ɲɛ mɛ a t'an ka sɛnɛkɛ an ka fɛnw bɔ o tɛ se dɔ ye ni jamanatigi min ye nin kɛ yan an bɛ tɛgɛrɛ fɔ i kun tiɲɛ tɛ yan Ala k'u fanga se ne y'u su ka k'a kan nka n'u tɛ se min na u kana kɛ dɛ voilà donc nin ye n ka kuma laban ye ka Mali dɛmɛ an bɛ dugawu don kɛ Mali Ala k'a kisi Mali Ala k'a kisi an kanubaw an b'u fo maa minnu m'an lamɛn ka baara kɛ n'a ye Ala ka barika d'u la Ala kan'u dɛsɛ Ala kan'u dɛsɛ Seko Amadu n da m'u la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne da m'u la k'a sɔrɔ u ɲɛ tɛ n na dɛ mais n da m'u la Ala ka barika d'u la Ala ni Ala kira bonya kama an ka dugawu minɛ Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Rahmanirrahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا نسألك يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا جبار يا الله يا وهاب يا الله يا قدير يا الله يا برحمتك يا الله يا ذو الجلال والإكرام الجنات لحق والنار لحق والسماوات لحق والأرض لحق واللسان لحق والملائكة لحق والنجيل لحق نبي لحق محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما صلى الله عليه وسبه وسلم تسليما صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين مصر فوفوكو بركة دا سيدي شريف عثماني madani haidara mafo ka barika da shwala haidara mafo sirifu sumera mode koni ka taizon mfo kanga sirifu befo ma ko kale ba fe ka alijina ya nyela la harado ay sirifu wale nyuma fo ni banuro ala yi semo alijina kuro alkiyama do ma bana sirifu la isenda alijina kula ni ko chete Seko Amadu nyini nga ma daliju fiye wa nde nyini nga di politique ni nyini nga di politique ina politique were me ma sigini minyi assalamu alaikum wa rahmatullahi ajara Seko Amadu
ami fo Baniko Amadou mama mogo be Chogo Amadou Siribe la me Baniko Amadou ita kɛra bana kɛra papi a kɛra tigɛ filɛli a kɛra cogo cogo ni mogo b'a la dugu o dugu la i ta WhatsApp sira fɛ 00223 79 19 99 41 66 57 41 12 n'u kun WhatsApp sira fɛ vocal la i n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala ka jɛ an ka foli bɛ diɲɛ bɛɛ bi an kun sera Chogo Amadou Siribe Baniko Amadou k'a fɔ bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh a k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ